الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى عليك أنت لن تنالوا البر. نعم. أكوت على ألك يا فسر ولا أوت على ألك دوما دنيا سر. نعم. حتى تنفقوا فوق دينك مما تحبون. نعم. ومن نوكد أو يركون. وما تنفقوا أو تدينك من شيء فيلا فإن الله على عليم به فقصر على على با كلمة والنظر آية من بين على أجلنا لما قال اليهود إنك تزعم أنك على ملة إبراهيم وكان إبراهيم لا يأكل لحوم الإبل وألبانها يا فامود. نعم. أو يهوديا نونسا ولد يكانتو كرام صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. أكو إبا فكيب إبراهيم كسرك. أو إبراهيم دونتن نعم سودوم. نعم. أتونتن نعم نونمي. كل الطعام على كدون بلا جل كان حلا لبني إسرائيل. أدعلندو إسرائيل كوي. نعم. أكو إلا ما حرم إسرائيل فو يعقوب يرتن يمين حرمو على نفسه أيركونك. نعم. يا فامود. أي مين حرمو أيركونك. نعم. ولبينو من قبلك أن تنزل التوراة يعني التوراة كجي. نعم. ولبينو إبتاتر الشارع كوي مين يرتاي. نعم. أبافو نين كوي مانديني أنا حرم يالندو كلنت. نعم. نين فامولي حديثا كما كنو. وفنا كجلا. نعم. سبولا على كرا صلى الله عليه وآله وسلم. دود لك دمونين شيء أما. نعم. أي دمونين غلان. سرا سرا كمان كذا يتومي. Mm. أتري غلان أودي. نعم. كنا ناي كنا دام. أيا داي لا تمامي. نعم. أقول كوا يكا أدي صحابهما. Mm. كم على تدمونين نعوسي. هل نعم. ناتافه؟ Mm. أتافه تافه. نعم. أتري أن يغير غلان سنفره. وكابتر كونغو تالبي. فلانا نانا. أما سون كابي. أو أتري سلانا. أقول كلا. أتما نه ممبنا نيجا دمونو ديري ما يتادو. أقول أي أقول يبغى غلاني فين فلاي. إني لا أكل الصوم ولا البصل. جباني اللي. نعم. ولو مانديني. يبقى دموني غلانو سنو باسي فتانا تيرا. ويدور غلانكا أما جبكالا أما لايكالا. أنا يودو. أها. غاني إيه فلان يو حديث أي مدرو. أوا كل لايني جبا حرام يالون بس على كلا تنتادو. على كلا ما فيها حرام يالون ده. أقول على ده تادو. نعم. أنا حرام يالون كلنت. يهوديا وينيندتا يعقوب كمنا قالت نعم سغني نعم نونفه. وكو كلا ما تبغى إبراهيم كسلك. إبراهيم دون دون تنتين نعم سغ دون تنتين نعم نونفه. يلا ما فهم. انتافع أنا حرام يالون. كل هذا كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل. دمني بيتون دعالم بويه. من قبل أن تنزل التوراة قل فاتوا أي ناتلك بالتوراة أي توراة نات فاتلوها أو كاكرا إن كنتم صادقين أو كرت نتقولي. ألاكو فمن افترى أكو ما جمان كالون فمن افترى نمين يكالون تكذب الكذب أن كالون على الله كذا علىك من بعد ذلك نندل جيلين كوفي. نعم. فأولئك هم الظالمون أولود يتونيو لكلاوية. نعم. قل محمد أفو صدق الله على يتنيفو فاتبعوا آيته ملة إبراهيم إبراهيم كتاسرك حنيفا أجنلن. نعم. وما كموت سرا بلا جلنا وما كان إبراهيم كمن المشركين فلان كفوفه. نعم. ألكو إن أول بيت وضع للناس كوكادون سو فلو فلومي. نعم. ني الله يا كي هذا ما دوني. Mm. يا مدو إن أول بيت نعم. وضع للناس. Mm. سو فلومي ني الله يا كي يا مدو للذي ببكة ويسوم النبي دو مكة. نعم. ومكة سويندي ودي الكعبة يا مدو Mm. للذي ببكة مباركا أبو الله بركة سوينا وهدى كان للعالمين كقدام فين بلا جيلين. نعم. في أبي سوين قلنا لآيات بينات كما قومنا بانغلون مقام إبراهيم إبراهيم لو يرو. نعم. أبي سوين قلنا لا ومن دخله نما من دون سوين كنو كان آمنا أتجيب لنا ياسر مقام إبراهيم. نعم. أفلا الكعبة كرفلالا مقام إبراهيم إبراهيم يرى جورا يرمي يرى يرى لا توي كابيلي. نعم. أنا بيرم بيكلنته وبا بوسه تuma chama ngam chama to do ala ya me alkaba jowati aka jolula. نعم. Aka cha ube yoro impuse uba puse kani kaba sobo nyona afle yoro mimpi hala aka puse laba Maulana Sheikh Ibrahim Niass abenama anu ye nyogon sama kuma la kosobe a puse de ka boyo a tun bɛ yɔrɔ min na ka n'a bila nin yɔrɔ in na. A yɛrɛ da donna kuma la, a tilala a ye sɛbɛnni k'a la, a ye sɛbɛnni k'a la. Ala ko wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nnas, a k'a bɛ ala ye hadamadenw ka hajjul bayt, minnu b'a kɛra hijjul bayt, ka taa hiji ala ka so in na. Man istata'a, n'a se kɛra mɔgɔ min ye, ilayhi sabilan, ka taa siɲɛ kelen i ka t'i ɲɛ la so in kan, awa a ka di ala ye. Ala ko an k'a kɛ n'a se kɛra mun ye. Fa inna allaha ala ghaniyun, ale ala wasalen don, anil alamina, ka bɔ danfɛnw bɛɛ lajɛlen na. Kul Muhammad a fɔ, ya ahlal kitab, e aw kitabu dunkew, lima takfuruna, mun de la aw bɛ ban, bi ayatillahi, ala ka alqur'ana la, wallahu ala shahidu, ale de seere masa ye, ala ma ta'maluna, aw bɛ ka fɛn minnu baara. Kul Muhammad a fɔ, ya ahlal kitabi, aw kitabu dunkew, lima tasudduna, mun de la aw b'aw bana mini, an sabilillahi, ala ka sira kan, mun na aw b'aw bana mini ala ka sira la, mana mana maa minnu limaniyara, tabghunaha, aw b'o sira ɲini, iwajan, jɛngɛli sira, wa antum aw shuhada, k'a sɔrɔ aw ye seere de. Wa mallahu, ala sifa y'a ma kɛ, bi ghafilin, k'a janbɔlen don, amma ta'maluna, aw bɛ ka fɛn minnu baara. Wa nazala, ni aya mun bɛ n'ale a jiginna, lamma marra ba'dul yahud ala al awsi wal khazraji, a ko tuma min yahudiya dɔ tɛmɛna awsu ani khazraji la, nin ye siya fila ye, siya minnu tun u mɔkɛw u ma deli ka bɛn. Ala kira n'ale a y'u labɛn, u bɛnnen, a y'u denw sɔrɔ tulonkɛ la. Ayiwa, fa ghadahu ta'lifuhum fa dhakarahum bima kana bainahum ya mɛdɛ fil jahiliyati min al fitani fatashajaru wa kadu yaqtatiluna. Ya mɛdɛ, awa a ko a ko saya de ye mɔnɛ ye, aw de filɛ sigilen ɲɔgɔn kan, e kɛ ni mamakɛ fa sara, ni mamakɛ ko ma deli ka diya ye, ni mamakɛ de ye nin kɛ nin na, nin de ye nin kɛ nin na dɔrɔn, denmisɛn ninnu dusu bɔra, u bɛ ɲini k'u kɛ ɲɔgɔn kan. Ala ye aya jiga ko ya ayyuha alladhina amanu, a ko aw ma minnu limaniyara, in tuti'u fariqan, n'aw ye labatoli kɛ jamakulu, min alladhina utul kitaba, gafe dira minnu, yaruddukum, u b'aw lasegin, ba'da imanikum kafirina, u b'aw bila kafiriya la. Nin de bɛ dɔnnikɛla caman siran tariku kuma ye. Tariku kuma, aa, ala ala ka dɛmɛ de b'a la dɛ. Sinon n'a ko a n'i ko i b'a bɛɛ ɲɛfɔ, o de la ko ten ko n'i ko i b'a bɛɛ dɔn, n'i y'a bɛɛ fɔ, a bɛɛ bɛ tiɲɛ, a bɛɛ bɛ tiɲɛ. Aa, sabula mɔgɔ caman bɛ ɲɛfɛ bi, u mɔkɛw tun hakili t'a la k'olu bɛ ɲɛfɛla sɔrɔ. Aa, caman filɛ kɔfɛ, kabini ala y'u da, u mɔkɛ mɔkɛw ɲɛfɛ mɔgɔw dɔrɔn don. Awa, n'i ko i b'olu o mɔkɛw t'a fɔ u sigilen ɲɛna dɔrɔn, i bɛ dusu jugu don dɔw kɔnɔ. Aa, sabula dɔw b'a fɔ ko dunan de tɛ ladiri ye, walahali dunan dun bɛ ten dɔrɔn de, dunan bɛ ten de. O de la maslaha bɛ min na, an yɛrɛ ɲɛ bɛ min na an ni ɲɔgɔn cɛ, an k'o dilan. An ɲɛ bɛ min na an ni ɲɔgɔn cɛ, an k'o dilan. Sinon ka i sigi ni san cɛ, n'i ko i b'i da don a tariku la dɔrɔn, i bɛ lu dɔ don fitina la sisan. O ye ɲɛnamaya tagalan de ye. I bɛ taa tɛrɛ waati bɛɛ, kari ni kari man di, kari ni kari man di. A o kari minnu man di, u mɔdenw nana, jɔn bɛ fɛ k'i mamakɛ ka dɛsɛ fɔtɔ ye, wala i mamakɛ ka kojugu la kalitɔ, jɔn bɛ fɛ k'a lamɛn? Yalɔ maa si tɛ fɛ k'a lamɛn. A o tuma e tɛ fɛ k'i mɔkɛ t'a lamɛn, ale yɛrɛ tɛ fɛ k'a mɔkɛ t'a lamɛn. An k'an den, an ka bɛɛ t'a to yen, an dama k'a dilan ni ɲɔgɔn cɛ, n'an bɛ maslaha ɲuman fɛ. Ala k'a ɲa k'a d'a ma. K'a to mɔgɔ tɛ juge i fa ma, i tɛ juge i mamakɛ ma, i n'a yɛrɛ tigi min bɛ jɛ la, a ma filɛ a bɛ cogo min, i kan'a minɛ a masa ma, a bɛna a yɛrɛ ma. Ala ko ya ayyuha alladhina amanu an tudu fa yamade wa kayfa takfuruna, cogo juman de la aw bɛ kafiriya, wa antum tutula alaykum, a bɛ kara aw ka, ayatullahi, ala ka kabako, wa fikum rasuluhu, a ka ciden b'aw cɛ la. Wa man ya'tasim billahi, a ko ni maa min ye ala ka juruba mina, faqad hudiya, a kandara, ila siratin, ka taa sira tigɛ la, mustaqimin, min tilennen don. Ya ayyuha alladhina amanu, ala ko aw maa minnu limaniyara, ittaqullah, a ye sira ala ɲɛ, haqqa tuqatihi, ala ni siranya min ka kan, ala ni siranya min ka kan, a ye sira ala ɲɛ o yɔrɔ. I y'a mɛn dɛ. Wala tamutunna, aw kana sa, illa wa antum muslimuna, fo ka sɔrɔ aw silamɛyalen don. I m'a ye, a minnu bolo imanu daraja a bɛ l'islam sanfɛ, o de ka ca an ka sunnamɔgɔw la ani an ka karamɔgɔ caman. An b'a fɔ l'islam de ye daraja fɔlɔ ye, liman ye filanan ye. Lisan ye sabanan ye. N'o fɔ n k'o de la n'i ye n'i ye seku ninnu ka sɛbɛnni kalan, arifu bilahi ninnu, olu de b'a yir'i la tɔgɔ dɔw de filɛ nin ye, nka tɔgɔ kelen o kelen daraja saba b'a kɔnɔ. A darajaw de, olu de bɛ ɲɔgɔn ɲɛ, nka tɔgɔ ninnu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Liman, l'islam, lihisan, nin bɛɛ lajɛlen y'a dama martaba de ye. Nka l'islam tigi dɔ bɛ yen, a bɛ limanu sanfɛ. Ale ye l'islam de ye dɛ, mais a ka valeur o bɛ limanu sanfɛ. Limantigi dɔ bɛ yen, o ka daraja bɛ lihisan sanfɛ. Y'a lɔn nin kɛni, i b'a faamu cogo di? O de la Ala ko ya ayuha alladhina amanu, a ko aw minnu limaniyara, ittaqullaha, a ye siran Ala ɲɛ, haqqa tuqatihi, Ala ɲɛ siranya tiɲɛ la, wala tamutunna, aw kana sa, illa wa antum muslimuna, k'a sɔrɔ aw ye silamɛw de ye. Aw bɛ bɔ liman de la ka na l'islam na yan nɔ. Jama nɔ, l'islamu, l'islam bɛ yen, imanul islam bɛ yen, ihsanul islam fana bɛ yen. Nin saba bɛɛ bɛ islam kɔnɔ: islamul islam, imanul islam, ihsanul islam. Imaniya fana la, nin saba bɛɛ b'a kɔnɔ. Imanul islam, ni mɔgɔ min b'o la, mɔgɔ min bɛ imanul islam na, e ka limanu ka bon ni nin, i ka daraja ka bon ni nin ta ye. Limanul iman bɛ yen, limanul ihsan bɛ yen. Donc ihsanul islam, ihsanul iman, ihsanul ihsan, nin saba bɛɛ n'a daraja don. E bɛ l'islam martaba de kɔnɔ, mais n'i bɛ lihisanu de la yen nɔ, mun bɛ lihisanu damina la, e ka daraja b'o sanfɛ. N b'a dɔn n'an bɛ kuma ninnu faamu. A misali dɔrɔn, a b'i ko dɔrɔn tenitigiw, sɔrɔdasi, polisi, gendarmerie. Nin ye sɔrɔdasi de ye, ale ye caporal de ye. N'a fɔra guerre mana wuli, sɔrɔdasiw de kɛ nin ye guerre kɛlaw ye, olu de bɛ ɲɛfɛ. Nka nin ye polisi de ye, nka nin ye polisi mun ye? Colonel de don polisiya kɔnɔ. Est ce que sɔrɔdasi caporal man'o ye, a tɛ garde ti a ye wa? B'a ti a ye, mais o tɛ fɛn kelen na. Nka nin ka garadi b'a sanfɛ, bi maana a bɛ place min na. Wa ale polisi capo, ale polisi min fana ni k'a sɔrɔ ale polisi ye capitaine de ye, n'a ni gendarme bɛ na, n'o ye général ye, a fana bɛ garde ti o ye. Aw tɛ tenue kelen na, nka bɛɛ n'i ka martaba don. Nin ka martaba bɛ nin sanfɛ ka to a ka tenue kɔnɔna la. O de la silamɛya, limaniya, lihisan, a to f'a tigiw k'a f'i ye min bɛ min sanfɛ. Sinon kana miiri k'i b'a bɛɛ lɔn dɛ. A lɔnbagaw ka dɔn. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. I y'a mɛn? O de la Ala ko ya aw muminu, aw kana sa f'aw kɛ musilimu ye. Y'a ni k'a sɔrɔ liman de bɛ l'islam sanfɛ, a tɛ f'u ka bɔ yen, u ka segin ka na. Donc nin martaba ninnu, i b'u kalan ta. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Cheikhuna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ale de sera ka ninnu ɲɛfɔ k'a kelen o kelen walawala f'i yɛrɛ b'a dɔn, wallahi, nin de y'a hakika ye. Kuranɛ aya t'i kɔnɔrɔ gan tuguni, n'i ser'u ma i b'a kɔ, hadisa in t'i kɔnɔrɔ gan. I y'a mɛn? Fo n de ma alimu a ko wa'tasimu, a ye ɲɔgɔn minɛ, bi hablillahi, Ala ka juru b'a la. Waati bɛɛ n bɛ nin taa ni ka segin ni i'tisam. A bamanankan ka gɛlɛn kojugu. I'tisam, a bamanankan ka gɛlɛn, fulakan de la a ka nɔgɔn. Yalɔ n'i ko a ye ɲɔgɔn minɛ, o ye minali de ye, mais i'tisam kɔrɔ ye jumɛn ye? N'i ma nin minɛ, i bɛ halaki. C'est à dire, tubabu b'a fɔ ko derrière cartouche. Sisan ni nin kɔni tilalila dɔrɔn, i bɛ halaki. O de la fulaw b'a fɔ nang ta de, nangu de e nang ta de wana jida. I bɛ fɛn min na ani i b'i yɛrɛ kisi ni minali min ye, wala o tɛ kisi, tɛ kelen ye, o fɔcogo tɛ kelen ye. Ala y'o de fɔ yan nɔ: wa'tasimu. N'aw ma nin kɛ dɔrɔn, bi maana kisi t'aw ye. Wa'tasimu, al-i'tisamu y'o de, n'aw ma ɲɔgɔn minɛ, bihablillahi, Ala ka juruba la, wala tafarraqu, aw kana fara fara. Bi maana n'aw ma nin kɛ dɔrɔn, aw tɛ muminu ye, aw ka muminiya tɛ. Awa, i mana silamɛ tɔn fɛn fɛn ye, ni aya in sɛbɛnnen bɛ yen, mais a baarabaga ka dɔgɔ dɛ. I bɛ olu b'a kɔrɔ fɔ la mun ye? Wa'tasimu wa, a ye n'a fara an kan. Yala o kɔni bɔnɛ dan y'o de ye. Ɛ, ne ye tɔn sigi, ne ko sisan silamɛ bɛɛ ka na, an ka fara ɲɔgɔn kan. An b'o de fɔ sanfɛ, mais a kuma kɔrɔ ye mun ye? A ye n'a fara an kan. Wa ni min ma sɔn ka fara u kan, k'e y'i ban silamɛw ka bɛn ma. Yalɔ nin kɛ nin faamu ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ. I bɛ caman de ye kule la: an ka bɛn, an ka bɛn. An ka bɛn tɛ dɛ, a ye n'a fara an kan. Yalɔ kɛ ni basi fɛn b'o la. Ɛ, n'a fɔra an bɛɛ ye silamɛw ye, an ka n'a fara ɲɔgɔn kan misiri kelen kɔnɔ. A, mais an ka misiri kɔnɔ, salatul fatiha tɛ kalan dɛ. Ɛ, n ko kɔri ko tiɲɛ ma, aw kana na de. Ni ne kɛ don, n tɛ taa wa, n tɛ, n tɛ taa. An bɛ fara ɲɔgɔn kan, ne taa t'a la, o kɔrɔ ne t'a la de. O N'an bɛ fara ɲɔgɔn kan, an bɛɛ bɛ bɛɛ accepter i ka cogo la. Ɛ, an ka n'a fara ɲɔgɔn kan, mais ne ka hakilina ye mun ye? Ni mɔgɔ min t'o kan, hali sini e kafiri, e bɛ fɛ n ka fara i kan de, n tɛ. An k'o fɔ k'a jɛya dɛ. Aw bɛ fara ɲɔgɔn kan caman bɛ sanfɛ, fara ɲɔgɔn kan tɛ dɛ, a ye n'a fara n kan. An ka kuma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye koyi. Usa diinɛ in, wallahi, n'i ko i b'a ɲagami cogo cogo, Ala ma sɔn. Alikuranɛ jɛlen don, parce que a texte lalen don, a jɛlen don. E de b'a fɔ i bɛ nanbara don a la. Sinon ni Ala ye min fɔ, n'i ko an ka fara ɲɔgɔn kan, i bɛ bɛɛ accepter a ta de la. Mais an ka fara ɲɔgɔn kan, e ta in kɛ nin ye nkalon de ye, ɛ, o kɔrɔ e kana fara an kan. Malo n'an bɛ kuma in faamu dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Awa, atasimu, Ala ko a ye sɔn nin ma, bihablillahi, Ala ka juruba, wala tafarraqu, aw kana fara fara. Wadhkuru, aw ka kofɔli kɛ, ni'matallahi, Ala ka nɛɛma la, alaykum, aw ka i y'a mɛn dɛ, iz kuntum, tuma min aw kɛra a'da'an, aw ye ɲɔgɔn jugu de, fa allafa, ale Ala ye deli don, i y'a mɛn dɛ, bayinakum, aw ni ɲɔgɔn cɛ, fa asbahatum, aw kɛra, bi ni'matihi, a ka nɛɛma la, ikhwanan, aw ye balimamaw de. O de la n b'o fɔ, wallahi, ni Ala ye nɛɛma di mɔgɔ ma, Ala fo n'a ye. Dɔ wɛrɛ juguya tɛ, ban tɛ dɔ wɛrɛ la, nka Ala ye karamɔgɔ ɲuman minnu d'an ma, olu de tun sɔnna. N'i ko i bɛ far'u kan, u b'a fɔ aw ka fara ɲɔgɔn kan. U sɔnna a bɛɛ ma, u jɛra a bɛɛ ye. N b'o de fɔ, ɲama taa yɛrɛ ta bɛ n'a yan san min a y'a sɔrɔ an caman bɛ ko kalama dɔɔni. Karamɔgɔkɛ min tɛ dumuni kɛ, a tɛ ji, a fɔra k'a bɛ n'a yan san min, mɔgɔw y'u dalajɛ, u taara Cɛrno Gilɔn de bara. U k'a ma, Cɛrno, awa, gouverneur bɛ dilan ci bila gouverneur ma, ninnu dɔw ye mansiw jɛw de, u kana n'a yan, u bɛ taa, u bɛ taa. A ko baba, a y'a to yen. A ko n'a nana, komi a t'a fɔ an ka dumuni dabila, an ka ji dabila, a bisimila. N'a y'a ka tile 2 kɛ, a bɛ min kɛ, a banna. N'a taara, a b'an to an ka dumuni n'an ka ji min na. O tɔɔrɔ jumɛn bɛ se an ma? Parce que ale ɲɛ tɛ kalanden ko la, wa ɲɛ tɛ martaba la. Tɔw ɲɛ b'a la de, yi nin mana na, a b'an ka kalandenw bɔ san na, a b'an ka kalandenw na muruti. A bɛɛ Ala ko t'a si la. Sajo, ni Ala ko don, a sera don saboteli la wa? Hali n'i b'a dɔn a t'a ye kalon de ye, komi e k'i ni Ala ɲinina de, e k'i ka Ala ko k'i dɔrɔn a sabote kun, Ala gosi kun, f'i bɛ tila k'i kali Ala kan kalon na. Donc i bɛ fɛn fɛn ɲa saboteli na dɔ wɛrɛ la, wallahi, kana ɲini yɔrɔ fila, daraja ɲini, martaba ɲini, a t'o ɲini Ala bara dɛ. A ɲa bɛ jama mun n'a ɲɛkɔrɔ, walasa jama in ka sɔn ale kelen ye, u ka tugu a kɔ, jama in ka kula la. Jama bɛ se k'i nafa mun na? N'u ye dunan fɛn bɛɛ d'i ma, wallahi, don min ni Azraïl nana ziyara la i bara, n'a tagara, u si tɛ tugu i kɔ. Ayi, kelen, hali n'an b'i kaburu jɔ ka so k'a sanfɛ, dugumala in keniya, a tɛ siman tɛ karote k'a la, mɔgɔ gansan in, an b'i bila o de kɔnɔ k'a datugu. N'a ka di sanfɛ la, an ka rawuda ɲɛnama ba ni fɛn jɔ k'a la, nka i bɛ taa bila yɔrɔ min, ayi, i ni fantanni bɛɛ kelen, aw bɛɛ kelen. O tuma jama bɛɛ bɔ Ala ko la mun na? I tɛ Ala ma filɛ, i ka jama in to yen. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. I bɛ fɛn fɛn ɲa neni na saboteli la, wallahi, Ala ɲini tɛ, billahi, Ala ɲini tɛ, a bɛɛ martaba ɲininaw de. Sinon Ala ɲinina la, abadan, i tɛ bɛn n'a ye, i tɛ bɛn n'a ye. Ala ɲinina b'a haju bɛn nin ma. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. I y'a mɛn dɛ. A ko wa kuntum ala safa hufratin, aw tun y'a mɛn, wa kuntum, aw tun kɛra, ala safa hufratin, aw bɛ dinga da la, minan nari, ka bɔ tasuma la, fa anqadhakum minha, a y'aw kisi ka b'a ma. Kadhalika, Ala ko nin cogo de la, yubayyinu llahu, Ala b'a wala wala, lakum, aw ye, ayati, kabako, la'allakum, a dɔrɔ aw, tahtaduna, aw bɛ kana. Waltakun minkum, Ala ko a ka kɛ aw la, ummatun, jamakulu, yad'una, u bɛ weleli kɛ, ila alkhairi, ka taa hɛrɛ ma. Y'a ye, yad'una, a m'a fɔ ila alislami hatta ila allahi, ayi, a ko ila alkhairi. Aw ka kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ weleli kɛ ka taa hɛrɛ ma. Aha, a tigi mana wajuli kɛ, a bɛ ban tuma min, u b'a sɔrɔ i dusukun ɲiginnen don, aw bɛɛ sirannen don Ala ɲɛ, aw jɔrɔlen don Ala la. Nka wajuli bɛ ban dɔrɔn, e dusu bɔlen bɛ silamɛ jamakulu dɔ yɛrɛ de kɔrɔ, i yɛrɛ sago, n'i y'u ka alimami sɔrɔ dɔrɔn, i ka muru turu a la. E ni Ala cɛ, o ye hɛrɛ ye? Nin tɛ hɛrɛ ye, nin tɛ hɛrɛ ye. Ni wajuli banna, wajuli kɛ denw bɛɛ lajɛlen u dusukun yafalen, u dusukun ɲiginnen, u dusukun hinalen, u ka bɔ wajuli kɛyɔrɔ la, o de ye hɛrɛ ka taa jamana ma. Yad'una ila alkhairi, u bɛ weleli kɛ ka taa hɛrɛ ma, wa yamuruna bil ma'ruf, u bɛ weleli kɛ ka u bɛ yamaruya kɛ ka taa ɲuman na wa yanhauna u bɛ balili kɛ anil munkari ka bɔ ko kɔnnen na wa ulaika ala ko ninnu kɛ ni humul muflihuna ninnu de ye maa kunnandiw ye ala k'an far'u kan ala k'an fara kunnandiw kan ala ko wala takunu aw kana kɛ kalladina i n'a fɔ maa minnu tafarrabu u farafarala u ka diinɛ la wakhtalafu u fɔra ɲɔgɔn kɔ fihi diinɛ na min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu dalili jɛlen a nalen kɔ u ma fan bɛɛ fɛ wa ulaika o mɔgɔ ninnu de lahum abu ye azabun lajaba azimun min n'a ka bon yawma tabyaddu ala ko don min a bɛna jɛya wujuhun ɲadaw wa taswaddu a bɛ sisi wujuhun ɲadaw fa amma alladhina swaddat wujuhuhum a ko minnu ɲarɔ sisilen don wa humul kafiruna fa i y'a mɛn dɛ o ye kafiriw de fayulquna fi nnar u bɛ fili tasuma kɔnɔ ala b'a f'u ye i y'a mɛn wa yuqalu lahum tawbikan akafartum aw kafiriyara ba'da imanikum limaniya kɔfɛ fazuqul azaba a ye lajaba nɛnɛ bima kuntum takfuruna aw tun bɛ banna mun na wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum a ko minnu ɲada jɛlen don fa fi rahmatillahi olu bɛ ala ka hinɛ la hum fiha khaliduna u bɛ duumɛ a kɔnɔ tilka a ko nin mun filɛ ayatullah nin de ala ka kabako natluha alayka an b'a kari muhammad kan bil haqqi ni tiɲɛ ye wa ma allahu ala sifaya ma kɛ yuridu zulman k'a bɛ tɔɲɔli kanu lil alamina danfɛnw ye walillahi ma fi samawati a ko fɛn fɛn bɛ sankolo sanfɛ ala ta don wa ma fi lardi ani fɛn bɛ dugukolo kɔnɔna la wa turja'ul umuru ko ninnu bɛɛ bɛ lasegin ila allahi ka taa ale ala de ma ko bɛɛ lajɛlen a segin yɔrɔ ye ale ala de bara ye kuntum ala ko aw kini aw sifaya kɛra khayra ummatin mantɔnw na sɔn hɛrɛma de ukhrijat linnasi min na bɔra hadamadenw ye nka taamuruna aw bɛ yamaruyali kɛ bil ma'rufi cogo ɲuman na wa tanhauna aw bɛ balili kɛ anil munkari ka bɔ ko kɔnnenw na wa tuminuna aw bɛ limaniya billahi ala la walaw amana ahlul kitabi a ko kitabu dunkew ni olu tun limaniyara lakana khairan lahum nin bɛ kɛ hɛrɛ ye u ye minhumul muminuna a ko muminu b'u la ka abdillahi ibni salamin radiyallahu anhu wa ashabihi wa aktharuhum a ko u caman kɛ ni fasikuna kafiriya b'u ka ko la lan yadurrukum ala ko u t'i tɔɔrɔ illa illa adhan fo n'a kɛra ni nenni ani tɔɔrɔ ye kumakan na wa in yuqatilukum n'u y'i kɛlɛ yuwallukum ladbara u bɛ n'u kɔsi summa la yunsaruna u tɛ dɛmɛ ɲɔgɔn sɔrɔ duribat alayhim ala ko a gosira u la azilla dɔgɔyama aynama thuqifu aw man'u sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ u kɛni ala y'u dɔgɔya kaban illa bihablin fo ni minnu ye minɛli kɛ min allahi juru la ka bɔ ala yɔrɔ wa hablin min annasi an'u ye layidu min ta u ni muminun cɛ wa huwa abduhum ilayhim bil amani ala ada'il jizya i y'a mɛn dɛ ala ko wa ba'u u ye laɲinini kɛ bi ghadabin funu la min allahi ka bɔ ala yɔrɔ wa duribat alayhimul maskana a ko dɛsɛ y'u sɔrɔ dhalika bi annahum sabu olu kanu kɛra yakfuruna u bɛ ban bi ayati la ka bɔ ko la wa yaqtuluna al anbiya u bɛ nabi ɲumanw faga bi ghayri haqqin a ma kɛ ni tiɲɛ ye dhalika a ko nin mun filɛ bima asaw ye kuta mun kɛ wa kanu ya'taduna u tun bɛ dan sago laysu sawa'an ala ko u tɛ kelen ye dɛ kitabu dunke ninnu a k'u tɛ kelen ye hali kafiru a ko kelenw tɛ i y'a mɛn dɛ min ahalil kitab ka bɔ kitabu tigiw la ummatun a ko jamakulu b'u la qa'imatun olu kɛni ye maa tilennenw ye ka abdullahi ibn salamin mustaqimatun sabiratun alal haqqi yatuluna ayatillahi olu bɛ ala ka alkuranɛ in karan ana al-layli su kɔnɔna la wa hum yasjuduna u bɛ u bɛ sujudu bi i m'a ye ala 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 ko ninnu tiɲɛtigiw don nka ala y'u ka tiɲɛtigiya fɔ mun na yatuluna ayatillahi ana al-layli u bɛ ala ka kitabu in karan su fɛ wa yasjuduna u bɛ sujudu fana kɛ a ye kuranɛ bonya aw k'a bonya ni sali ye sunkalo nafilaw a y'a sali so kɔnɔ aw kelen mɔgɔw dalen i se ye hakɛni min ye a sali kosɛbɛ awa i bɛ se kulu huwallahu de la i se dɔ wɛrɛ la n'o tɛ a kalan f'i daji ka ja i k'i kimiri kun minɛ i ka sujudu bi n'i sɛgɛnna tuma min i k'i la ka sunɔgɔ ahan nka n'i ko i b'o de bɔ a la k'o tɛ silamɛya dɔ ye allahu akubar ala de b'a dɔn min y'a dɔ ye i y'a faamu dɛ ala ko yuminuna billahi u bɛ limaniya ala la wal yawmil akhiri ani lahara don na Wa yamuruna, olu bɛ yamaruyali di, bil ma'rufi, ɲuman na, wa yanhauna, u bɛ balili kɛ, anil munkari, kojugu la, wa yusari'una fil khairat, a k'u b'u ɲɔgɔn dan hɛrɛ la, wa ulaika, olu keni, mina salihina, olu ye Ala ka maa ɲumanw de. Ala k'an fara u kan. I y'a mɛn dɛ, i m'a ye kuma daminɛ la, a ko laysu sawa'an min ahlil kitabi. Kuma bɛ min nɔfɛ, minnu bɛ n'a la k'u bɛ tuubi, a k'u tɛ kelen ye dɛ. I y'a mɛn dɛ, u tɛ kelen ye. Dɔw bɛ yen, olu tuubi tɔ tɛ. Ayi, o de la waati kɛra, i m'a ye, hali an ka waati kɛra, an yɛrɛ ka dugu in, an ka jamana in, dugu in yɔrɔ caman, u ye somaw ka tuubili kɛ sanga ye. Nka n'a fɔra i ye fɛn fɛn tuubira tile fila saba, ayi, a tigi tun ma na tuubi kama. Dɔw ta tun ye profiteli de ye ka jama wele ka ɲasu yɛrɛ la. E ni Ala cɛ, e bɛna mɔgɔ min tuubi, o bɛna sigi ka dɔ fara nkalontigɛ kan. Ha, ne ka boli, a bɛ misi faga yɛrɛ ye dɛ, n ye mɔgɔ 40 faga, n tun bilala ka na Kayi ko n ka na mɔgɔ dɔ de faga, n t'a tɔgɔ fɔ, nkalon tɛ dɔrɔn. E mun tɛ ko kalama? Ah, bilahi, y'a ye, u y'u sara ka na mɔgɔ faga la jɔn. U caman ye mɔgɔw la girinya. A bɛɛ labanna mun na? A bɛɛ seginna a ka somaya la. Nka Ala ko laysu sawa ana, k'u tɛ kelen ye. A ko dɔw b'a la minnu ye tiɲɛtigi ye, olu kɔni tuubira dɔrɔn, u tuubira, olu tuubira, u tuubira, u ka ca. Nka maa ni min ka surun, i b'o de lɔn. Cɛmɔgɔ kɔrɔkɛ kɔni y'a dɔ ye, buwa foronto y'a dɔ ye. Yala an bɛ seere, ale kɔni tuubilen, a tuubira. Nka a caman bɛ yen sa jɔ, ee, u tuubi kun tun ye lɔn ka taa jama ka ɲɛ ko n bɛ se ko dɔ la. A bɛ taa fɛn fɛn fɔ yen, a bɛɛ kalon. U bɛ tuubi ka wari d'a ma, o jama kelen in dɛ, o jama kelen in mɔgɔw de bɛ tila ka taa tigi bara. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ala alikuranna, walahi, ni filila k'a to i bolo, fili diyar'i ye. Sinon ma farradna fil kitabi min shay'in, Ala ko foyi tɛ yen. Aw bɛ domaine fɛn fɛn na, aw hadamadenw, Ala y'a bɛɛ ɲɛfɔ yan k'a ban. O de la, n'i y'aw sera ka mɔgɔ mɔgɔ tromper, alikuranna dunkɛ t'i ye. Sinon alikuranna dunkɛ hakika, wallahi, mɔgɔ min mana ne ma k'a bɛ tuubi, kabini a ka kuma kun fɔlɔ, Ala bɛ nɔɔrɔ dɔ de bɔ a la. I b'a dɔn ni nkalontigɛla don, ni tiɲɛtigi don. Donc i b'a dɔn i b'a dilan cogo min. Mais ni e nana la nkalontigɛla ka kuma la ka tɛmɛ i yɛrɛ ka kuranɛ kan, a ma kɛ baara ye. Ala ka kuranɛ faamu d'an ma. Ala ko wa ma taf'alu min khairin, n'aw ye fɛn mun baara hɛrɛ la, falan tukfaru, aw kana banbagantiya kɛ n'o ye. Wallahu, Ala, alimu, landi masa don, bil muttaqina, Ala ka siranya jɔn ye. Innal ladhina kafaru, Ala ko maa minnu kafiriyara, lan tughniya, a tɛ wasa kɛ, anhum, ka b'u ma, amwaluhum, u ka nafolo, wala awladuhum, wala u denw na, min Allahi, ka bɔ Ala la, shay'an, foyi la. I y'a faamu dɛ. Ulaika, a ko maa minnu filɛ, ashabu neri, tasuma dunkɛ, hum fiha khaliduna, u bɛ duumɛ a kɔnɔna la. Mathalu ma yunfiqun, a ko misaliya kafiriw bɛ min di, fi hadhihi alhayati dunya, nin dunya ɲɛnamaya la, ka masali rihin, a b'i ko fɔɲɔ, fiha sirrun, goniya b'a kɔnɔ, asabat, a ye sɔrɔli kɛ, harsa qawmin, mɔgɔw ka sɛnɛfɛn na, zalamu anfusahum, minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ, fa ahlakatu, a y'a halaki k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Wa ma zalamahumullahu, Ala kɔni m'u tɔɲɔ, walakin anfusahum yadlimuna, olu de b'u yɛrɛ kun tɔɲɔ. Ya ayyuha alladhina amanu, Ala ko aw maa minnu limaniyara, la tattakhidu, aw kana minali kɛ, bitanatan, y'a mɛn, ma asfiya, aw ka maa jɛlenw na, k'olu kɛ banamini fɛn ye, min dunikum, fɛn mun tɛ aw yɛrɛ ye, la ya'lunakum khabalan, u kana janfa siri ni aw ye, waddu, u y'a kanu, ma anittum, ni aw tun y'a mɛn dɛ, wa huwa shiddatu darari, aw kana rɔfiɲɛ, qad badat, a bangena, albaghda'u, juguya, min afwahihim, ka bɔ u daw la, wa ma tukhfi, a tun bɛ min dogo, suduru, dusukun kɔnɔna la, akbaru, o de ka bon. Qad bayyana, an y'a walawala, al ayati, kabako, lakum, aw ye, in kuntum, n'aw kɛra, ta'qiluna, k'aw bɛ faamuyali kɛ. Ala ko aha antum, aw kini, aw ulai tuhibbunahum, aw bɛ nin maa ninnu kanu, liqarabatihim minkum wa sadaqatihim, wala yuhibbunakum, a ko ninnu kini tɛ aw kanu dɛ. Aw bɛ kanu ɲasila minnu na, u t'aw kanu, limukhalafatihim lakum fi dini, sabula aw ma sɔn aw n'u ka kɛ diinɛ kelen na mun na, olu tɛ k'aw fɛ. Aw b'aw ban silamɛw la, aw b'aw sama olu nɔfɛ. Wa tuminuna bil kitab, Aw bɛ denganiya kitabu la kulli a bɛɛ lajɛlen na. Wa idha laqukum, ala ko n'u n'aw bɛ na, qalu, i b'u kan mɛn, amanna, anw limaniyara. Wa idha khalaw, n'u y'u kɔdi, addu alaykum lanamila, u b'u bolokɔni ki aw kan, min al-ghayzi, ka bɔ funu la. I y'a faamu dɛ, i y'a mɛn dɛ. Min al-ghayzi, min siddati al-ghadabi, lima yarawna, u ɲa bɛ min na. Wa ma taf'alu, a k'aw bɛ min, i y'a mɛn dɛ. Qul, Muhammad a f'u ye, mutu bi ghayzikum, a ye sa aw ka funi na. I y'a faamu dɛ. N'a ma ɲa aw dimina, aw y'u ye min na, o de y'aw tɔɔrɔ. Qul mutu, a ye sa, bi ghayzikum, n'aw ka funi ye. Inna Allah, ala, alimun, lɔnni masa don, bi dhati suduri, fɛn min n'a bɛ dusukun kɔnɔna la. In tamsaskum, a ko n'a ye aw sɔrɔ, hasanatun, ɲuman, aw ye nɛɛma sɔrɔ, tasu'uhum, a b'u tɔɔrɔ. Wa in tusibkum, n'a y'aw sɔrɔ, sayyi'atun, juguman na, yafrahu biha, u bɛ nisɔndiya ni o ye. Wa in tasbiru, n'aw sabarila, wa tattabu, aw siranna ala ɲɛ, la yadirkum, a tɛ aw tɔɔrɔ, kaidu, mu ka fɛrɛ, shay'an, foyi la. Inna allaha, ala basi, i y'a mɛn dɛ, muhidun, a ka lɔnni miniminen don, bima ya'maluna, u bɛ ka fɛn minnu baara. Ala ko wadhkur ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ala ko ko fɔli kɛ, idh gadawta, tuma min i bɔra sɔgɔma, min ahlil kitabi, ka bɔ kitabu Madina kaw la. I y'a mɛn dɛ. Nubawwi'u nuba idh gadawta min ahlika, a ko tuma min i n'i ka denbaya ka bɔ i ka denbaya la, tubawwi'ul muminina, i bɛ muminu lajigin, maqaida, jɔyɔrɔw la, lil qitali, kɛlɛ la. I y'a faamu dɛ. Ala bɛ ka Badiri kɛlɛ de fɔ, wala Uhudu kɛlɛ sa kɛ tuma min. Iz, a ko iz gadawta, tuma min i sɔrɔla ka bɔ, i y'a mɛn, min ahlika, i n'i ka muminu, tubawwi'ul muminina, i bɛ ka muminu lajɔ. I y'a mɛn dɛ, i bɛ k'u placer, marakiza yaqifuna fiha lil qitali. Wallahu, ala, sami'un, meli masado, li aqwalikum, aw ka kumakanw na, alimun, lɔnni masado, bi ahwalikum, aw ka lahalayaw la, an'aw bɔcogo la. Bi alfin aw ila khamsina rajulan wa musrikuna thalathata alafin wa nazala bishi'bi. I y'a faamu dɛ. A ko nin don silamɛw bɔra u caman, a bɛnna sibiri ma, sabi'i sawal sanata salasin min alhijra, sawal kalo, o de ye salincinin kalo, a tile 7 hijira, o san sabanan. I y'a faamu dɛ. Kira ni sahabaw bɔra, a y'a sɔrɔ Badiri tɛmɛna, u ye se sɔrɔ. Awa, u bɔli min kɛra, kira bɛ k'u place. N'i y'a ye ala ko ya sami'un, mieli masa don, alimun, lɔnni masa don. Sahabaw dama de tun bɛ, u dama de bɛ ɲɔgɔn fɛ na, an ka taa yanfɛ fan na, comme ça n'an ser'u la, anw bɛ nafolo caman sɔrɔ joona, komi kɛlɛ la ganima la, i fɔlɔ mana min sɔrɔ, i ni yɔrɔ fana b'o la. Donc u hakili bɔra kɛlɛ ko kɔ, sɔrɔ de nana ye ɲɛfɛ sisan. O de la ko diinɛ baara a caman damina t'a tɛrɛ ala mɔgɔw dɔrɔn don, nka n'a cayara dɔrɔn, sajɔ dɔ wɛrɛw bɛ ye ɲɛfɛ. Olu mana ye ɲɛfɛ, ala mɔgɔ ninnu fana tɛ samadi k'a nɔfɛ. N'i ye maa maa ye ɲɔgɔn sama la, halisa ala mɔgɔya in mana a bamananw ko ten ko n'i ye juru tigɛlen, a kun fila de samana. Diinɛ ɲɛmɔgɔw filɛ kɛlɛ la ɲɛmɔgɔya nɔfɛ, la hawla wala quwwata. M'a lɔn politiki mɔgɔw b'a fɔ ɲɛmɔgɔya bɛ bori diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔ de, u bɛ boli a ɲɛ. A bɛ fɔ o de ma ko diinɛ ɲɛmɔgɔ, ɲɛmɔgɔya bɛ ale ɲini na, a bɛ boli a ɲɛ. Nka aw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn samala a nɔfɛ, aw bɛ fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ, aw bɛ ko bɛɛ kɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Nin t'a cogoya ye. Ala ko idh hamma ta'ifatani minkum, a ko tuma min jamakulu fila hamira, an tafshala, i y'a mɛn dɛ, u ka se ɲɔgɔn ma, an tafsala, u ka segin ɲɔgɔn ma. Lamma raja Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay al-munafiq ashabihi wa qala allamun tuqtalu anfusana wa awladana. Ya faamu dɛ, ya mɛn dɛ. Wallahu, ala a ko waliyuhuma, ala de ninnu fila dɛmɛ ɲɔgɔn ye, jamakulu fila de bɛ n'a bɔ. Falyatawakkal, a k'i jigi sɛnbɛ, almuminuna, muminu, alallahi, ala kan. Ala ko walaqad nasarakumullahu bi badrin, a ko ne ala ye aw dɛmɛ Badiri don, wa antum azillatun, ka sɔrɔ aw man ca. Fattaqullaha, a ye sira ala ɲɛ, la'allakum, a dɔrɔ aw, tashkuruna, Aw bɛ Ala ka nɛɛma, aw b'o wale ɲuman dɔn. Iz taqulu lil mu'minin, tuma min e kira b'a fɔ mu'minuw ye, alan yakfiyakum, a tɛ aw wasa, an yumiddukum, a ka aw jidi, rabbukum, aw damasa bi y'a mɛn dɛ, bi salasati alafin min 3000, minal malaikati, melekiyaw, munzilina, minnu ni Ala b'u lajigi, u bɛ na fara aw kan kɛlɛ la. Tasbiru, n'aw sabarila, wa tattaqu, aw siranna, wa ya'tukum, a bɛna tilikaw, min fawrihim, aw ka o yɔrɔnin bɛɛ la, hadha yumdidukum, a b'aw jidi, rabbukum, aw damasa, bi khamsati alafin min almalaikati, melekiya 5000, musawwamina, u la kalannen don kɛlɛ kɛcogo la, k'u lajɔ k'a ɲɛf'u ye. Wa ma ja'alahu Allahu, a ko Ala ma nin dɛmɛ kɛ, illa busra, fo n'a kɛra nisɔndiya ye, lakum, aw ye, wali tatma'inna, a ka basigi sɔrɔ, qulubukum bihi, aw dusukun na. I y'a faamu dɛ? Wali tatma'inna qulubukum bihi, aw dusukun o ka basigi sɔrɔ a la. Wa man nasru, a ko dɛmɛ ma kɛ, illa min indillahi, fo n'a bɔra ale Ala de yɔrɔ, al azizi, se masa don, al hakim, kiiritigɛ ɲuman masa don. I y'a faamu dɛ? Al aziz, se masa don, al hakim, kiiritigɛ ɲuman masa don. I y'a faamu? Ala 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 y'an nadiya kojugu. An kan ka Ala fo, an kan ka Ala fo. Alqurana, Ala y'a kalanbagaw di an ka jamana in ma a mɛnna. Wa kalan dɔrɔn fana tɛ dɛ, sa k'a kalan, k'a faamu, k'a mɔ, hali yɔrɔ min n'a bɛ ɲagami i la, ka tila k'a bɛɛ walawala k'a bila. Alqurana kalan, ustaz, an k'an jija a la dɛ, an k'an jija a la. Wallahi, foyi tɛ nin qur'ana in bɔ, hali ni ka sɔrɔ duna b'a la gosi la bi. Wallahi, ale kelen de ye tiɲɛ ye. A kalanni ka se, i k'a kalan, i k'a kalan, i ka se ni lakum qulubukum bihi. Cɛ, an karamɔgɔ radiyallahu ta'ala anhu, cɛ Sanba Kanɛla, a bɛ nin ɲɔgɔnna dɔ di. A b'a fɔ ko ba bɔ tɛ ka sɛbɛnninw de don. A ka kalanden tun b'a bolo ko baroda dɛ, o de kalankɛtɔ bɛ ɲagami yan. Waman nasru illa min indillahi litatma'inna qulubukum bihi waman nasru, o de bɛ yan, litatma'inna qulubukum waman nasru, litatma'inna bihi qulubukum waman nasru, o bɛ suratul anfali la. Nka kalanden in b'a kalan na, a fila bɛ to ka ɲagami a bolo. A tɛmɛtɔ a yɛrɛ i kan, a ko ya taliba izma qara'ta fil jibali lakum qulubukum fi lan tanalu qaddim bihi wahzif lakum ya talu idha qara'ta fi surati al-anfal. A bɛ fɔ ninnu de ma ko kuranɛ docteur. Wallahi, n'a fɔra ninnu dɔrɔn de ma docteur kuranɛ la, nin de ye docteur ye. Ni nin tɛ, n'a fɔra mɔgɔ mɔgɔ ma, i bɛ nɛgɛ na dɛ. Docteur ya ye nin de ye, ka dɔ ka organisme dɔ bɔ ka kɛ ka dɔ wɛrɛ lamase. A tɛmɛtɔ gansan de bɛ alikuranɛ la. A ko ya daliba izma qara'ta fil jibali, a ko hey, e min bɛ kalan na kuru sanfɛ, lakum qulubukum fi lan tanalu. Ah, n'i ye lan tanalu sɔrɔ kara, i b'a fɔ lakum qulubukum, i b'o tugu ɲɔgɔn na. A ko mɛ qaddim bihi wahzif lakum, i k'a fɔ bihi qulubukum, lakum tɛ yen nɔ, fi surati lanfali, n'i bɛ lanfali kara. A tɛmɛna, a taara a ka sira la. Ni Ala cɛ, ah, ni ɲɔgɔnnaw bɛ jɔn bara de? Ɛ, n'an ko fana ko Ala ye hɛrɛ ka ɲɛ, a tɛ bɛn don. Ala dun y'a ka ɲɛ dɛ. Wallahi, Ala ye ni ce. Ninnu de ye an mɔkɛw ye, ninnu de ye an faw ye. Ala, ninnu de y'anw lakala. Ala i ni ce ninnu sɔrɔli la. Ɛ, sini lahara, mɔgɔ tɛ waso ni nin ye. Han, san 23, Ala bɛ ka fɛn min fɔ Ala kira ye, mɔgɔ min y'o maîtriser tan, wallahi, o la ko hali ni tɛ misiw min yɔrɔ la, i b'a dɔn filen tɛ yen. Hali n'an ma se lahara, i b'a dɔn sini Ala bɛ nɔ yɔrɔ di ninnu tigiw ma. Ninnu bɛ dɔ sɔrɔ Ala bara mɛnɛ. Ni ninnu m'a sɔrɔ, ayi, e bi e ka n'i jigi d'a kan. O tuma Ala k'an tugu kɔ, Ala k'an tugu kɔ. A ko li yaqta, a bɛ tigɛli kɛ, tarafan, jamakulu, min alladhina kafaru, ka bɔ kafiru la, aw yakbitahum, walima a b'u dɔgɔya, fatanqalibu khaibina, aw b'aw kɔlasegi, aw pɛrɛdilen, aw b'aw kɔlasegi, aw pɛrɛdilen. Laysa laka min al-amri, nin ko in tɛ, shay'un, a ko nin ko in a foyi foyi t'i bolo. Nin bɛɛ lajɛlen, Ala ta de. Aw yatuba alayhim, wala ala k'u ka tubi mina, aw yu'adhibahum, wala a k'u lajaba, fa innahum zalimuna, tɔɲɔlikɛlaw don. Wa ma fi samawati, fɛn bɛ sankolo in sanfɛ, wa ma fi lardi, ani dugukolo kɔnɔ, lillahi, a bɛɛ ye ala ta de. Yaghfiru liman yasha'u, a bɛ yafa mɔgɔ ma min y'a diya, wa yu'adhibu, a bɛ lajabali kɛ, man yasha'u, maa min y'a diya. Wallahu, ala, ghafurun, yafa masa don, rahimun, hina masa don. Ya ayyuha alladhina amanu, ala ko aw maa minnu limaniyara, la takulu riba, aw kana gɔlɔkɔ juru dumu, ad'afan, a sigi sigi male, mudha'afatan, k'a sigi ɲɔgɔn kan. Gɔlɔkɔ juru, don o don aw bɛ qualité kura dilan, aw b'a dun. Ala ko aw kana kɛ. Wattaqullaha, a ye siran ala ɲɛ, la'allakum, a dɔrɔ aw, tuflihuna, aw bɛ kunnadiya. Ala ye weleli kɛ, ya ayyuha alladhina amanu dɔrɔn, ya ayyuha alladhina amanu. A y'a fɔ alikuranɛ kɔnɔ siɲɛ 89. Ya ayyuha alladhina amanu, siɲɛ 89 a bɛ weleli kɛ. N'a ye wele, n'a ma fɔ a ye nin dabila dɔrɔn, a b'a fɔ a ye nin kɛ. An ka ala lamina tɛ, an ka lamina o de ɲɔgɔn tɛ. Wa n'a ko yɔrɔ yɔrɔ, sura fɛn fɛn n'i y'a ye a b'a kɔnɔ ya ayyuha alladhina amanu, o sura in jiginna Madina de. Maka sura si ya ayyuha alladhina amanu ta ayi, Madina kaw dɔrɔn, olu de bɛ wele la ta. O de la Madina ni Maka, ala ka hakili ɲuman d'an ma. Wattaqun nar, a ye siran ala ɲɛ, allati uiddat, min labɛnna, lil kafirina, kafiriw ye. Wa atiu Allah, a ye ala bato, war rasula, a n'a ka ciba, la'allakum, a dɔrɔ aw, turhamuna, ala bɛ hinɛ aw la. Wasari'u, aw b'a kalan ten tɔ, y'a mɛn dɛ. Nka n'i y'a di an ka cɛkɔrɔba ninnu ma, u bɛ waawu in pase ka bɔ a la, u b'a fɔ ko nin t'a dɔ ye, sari'u ila maghfiratin, a ko nin de ye olu ta ye. I y'a faamu dɛ? Ahan, cɛkɔrɔba ninnu dɔw bɛ yen, ni warisi tɛ, u t'a dɔn ko kalancogo wɛrɛ bɛ alikuranɛ na. Warisi dɔrɔn de o de nana, a nana an ka jamana in kɔnɔ n'o de ye, a nana n'o de ye jamana in kɔnɔ san 1000 ni dɔɔni. O de bɛ kalan na yan, warisi kelen k'a kalan ale, wa ale de ka gɛlɛn ni riwaya ninnu bɛɛ ye. A ka gɛlɛn, 7 min ni kira ye ijaza k'a bɛɛ la, a ka gɛlɛn n'u bɛɛ ye. Yalɔ bi kuranɛ kalancogo 14 de bɛ diɲɛ kɔnɔ, 7 kira ye ijaza k'o de la, saba u fɔra ɲɔgɔn kɔ, est ce que a kalanna a tile la wala a ma kalan a tile la? O saba o ye fɔ ɲɔgɔn kɛra mun na. Naani tɔ min bɛ yen, bɛn kɛlen b'a kan, nin ma kalan a tile kelen na fiyewu, nka kalancogo min b'a la, baasi t'a la sariya la. Yalɔ kelen ni kuranɛ yɛrɛ kɛra nin bida façon ye an bolo, n m'a lɔn n'an m'an kɔrɔsi an ka bida kuma in na, an bɛ sɛgɛn dɛ. Han, kira ye min kɛ, n'a a ye ordre di a ka kɛ, o ye 7 de ye. 7 wɛrɛ farala a kan bi, 7 wɛrɛ farala a kan, mais a bɛɛ ye alikuranɛ de ye, a bɛɛ ye riwayaw de ye. Bien vrai que i t'a mɛn ka caya, mais a kalanbagaw bɛ yen hali sini. O tuma anw bara, an b'a fɔ sari'u, an b'a fɔ ko a y'aw teriya, wa in tɛ fara a kan. N'i ye wa fara a kan, o ye kuma min tɛmɛna, i y'a fara o kuma in kan. Ala ye weleli kɛ tuma min, a ye nin kɛ, a ye nin kɛ, i bɛ nin fara fara o kan. I y'a mɛn? A ko a y'aw teriya, ila maghfiratin, ka taa ala ka yafa ma, min rabbikum, ka daw dama sɔrɔ, wa jannatin, ani foro, arduha, ɛ o aljanna in fɛrɛ ka arduha samawatu, a b'i ko sankolo, wal ardu, ani dugukolo, uiddat, ala y'a labɛn, lil muttaqina, ala ɲɛsiranya jɔnw ye. I y'a faamu dɛ? Ala ye nin labɛn ko k'a di ala ɲɛsiranya jɔnw ma. O ko i n'a fɔ ala ɲininkara de ko jɔnw ye ala ɲɛsiranya jɔnw ye, a b'u ɲɛfɔla a lamɛn. A ko alladhina, a ko maa minnu, yunfiquna, n'u bɛ dili kɛ, fi sarra'i, gɛlɛya kɔnɔna la, wa darra'i, ani tɔɔrɔ kɔnɔ, wal kadhimina al-ghayza, ani minnu b'u ka dimi kun, wal afina, minnu bɛ yafa, ani nasi, hadamadenw ma. Wallahu, ala, yuhibbul muhsinina, ale ala bɛ ɲalikɛlaw fɛ. I y'a mɛn dɛ? Ala ye tagamaseere naani fɔ yan nɔ: alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-darra'i wal kadhimina al-ghayza wal afina anin nasi. Ala ka maa ɲumanw tagamaseere, a ko alladhina yunfiquna, a ko minnu bɛ nafolo di tuma juma, fi sarra'i, gɛlɛya yɛrɛ waati. Ha, malo jɔn b'a di gɛlɛya waati? Fi sarra'i, gɛlɛya waati, wa darra'i, ani tɔɔrɔ waati. Nka o t'a bali, min bɛ olu bolo, u b'o di. A ma nɔgɔn dɛ. Ha, a dɔɔnin de tora, nasɔngɔ kan ka di. Nasɔngɔ yɛrɛ ma dafa. I bɛ calcul la, i b'o dafa cogo di? Dɔrɔn miskinɛ dɔ nana k'a nana deli Ala kama, i b'o jaabi cogo di, Ibrahima? Nka ni Ala jɔnw don, n'u y'a miskinɛ façon ye, u bɛ Ala tanu, u bɛ pressé k'a d'a ma, u b'a dɔn Ala ye bɔda don n'a cɛ. U mana d'o ma, awa, olu b'u sigi sisan sa, i bɛ Ala ka kabako natɔ olu yɛrɛ la sisan sa. I o tuma, nin de ye Ala ka ko ye. Nka min bɛ se nin na, a man ca, a man ca. N'i b'a di la, a caman de bɛ yen, nka a tolen dɔɔnin, ayi, kana sɔn, e tɛ se. A ko nka minnu bɛ Ala ka jɔn ɲumanw ye, fi sarra'i wa darra'i, a ko a dɔw bɛ yen, olu fana ka dili, hali bana t'u bali k'a kɛ, bana a t'u bali. A bɛ nin di miskinɛ ma longolo bi, a man kɛnɛ yalo miskinɛ kɛni, miskinɛ yɛrɛ jigi tɛ tigɛ f'a nana patron ka so ko patron bɛ sɔrɔ min na dɔrɔn, a b'a fɔ bi kɛnɛ ale ka ko tɛ ɲɛnabɔ. Patron b'a fɔ n ka bana de jɔrɔ bɛ n na. A ko mɛ ni patron ɲɛnama don, yann'a ka sɔrɔ min kɛ, a b'a ta bɔ, a b'a fɔ hɔn, ni karisa nana, i bɛ nin d'a ma, i bɛ se t'i la i ka sɔrɔ. Ala ko y'u ka sifaya filanan y'o ye, wal kadhimina al ghaiza. Nin de ka gɛlɛn. U bɛ dimi kun. Mɔgɔ bɛɛ, mɔgɔ mɔgɔ mana k'u la, olu tɛ tasarali ɲɛ dɔn, u tɛ tasarali ɲɛ dɔn, u tɛ bagama ɲɛ dɔn. Wal kazimina al ghaiza, ni tɔɔrɔ kɛr'u la dɔrɔn, u b'a kun, u bɛ sabari. Tɔɔrɔ kunni man nɔgɔn dɛ. I bɛ se mɔgɔ min na, i ka mara mɔgɔ, i bɛ s'a la, a ka ko dɔ k'i la min n'i tɔɔrɔ, i b'a kɛ cogo di? A ko wal kazimina al ghaiza, u b'u ka dimi kun, u muso ka dimi yo, u den ka dimi yo, baarakɛden ka dimi yo, sigiɲɔgɔn ka dimi yo, kɔmɔgɔ ka dimi yo. Wal kazimina al ghaiza, ninnu b'u ka dimi kun dɔrɔn. I m'a ye, Ala kira sallallahu alaihi wasallam, nin de la Ala yɛrɛ y'i jɔ a ka défense tali la, tellement a bɛ dimi kun cogo min, sahabaw tun bɛ kow k'a la, a b'a tɔɔrɔ. U bɛ taa dumuni k'a ka so, a bɛ taa s'a ma, n'u ye surafana dumu ka ban, a ka di ale ye ka sinɔgɔ, olu fana bɛ fɛ ka baro k'a bara, olu bɛ to baro la, nka a bɛ maloya k'a f'u ye ko sinɔgɔ bɛ yen. U bɛ k'a tɔɔrɔ, a b'a kun. Ala ye aya jigin, Ala ko n'aw ye dumuni kɛ k'aw sigi baro fana la, ayi, inna zalikum kana yuzi nabiyya, a k'a bɛ ka kira tɔɔrɔ, fa yastahyi minkum, a bɛ ka maloya aw ma. Wallahu la yastahyi, ne Ala tɛ maloya dɛ. Awa, a ye sira minɛ, a y'an ka cɛ to a ka yɔrɔ filɛ. Mais kira tɛ siran na o, a tɛ siran na k'a f'u ye. Ayi, a bɔ a la, a bɛ fɛ ka dimi kun k'anw de lakalan. Sinon mɔgɔ nana i ka so baro la, a nana, aw ye surafana dun, a k'a bɛ baro daga caya, k'a fɔ a ye karisa, ne latuma sera. Ne ko baasi de b'o la. Yala mɔgɔ dɔw fana bɛ, olu kɛni n'u taara i bara f'i bɛ jɔrɔ. I b'i di, a tigi b'a di, aw b'aw sigi miniti tan, si t'a fɔ galɔ, si t'a fɔ n bɛ taa so. I bɛ wala, o b'a ɲɛ f'i la. Donc o bɛ yen, mais Ala tila bɛ kan kalan mun na k'a fɔ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye, dimiw kun, sabula kɔmɔgɔw fana hakili bɛ sigi e de bara, nka tan t'e bolo. Ni min ko tan dɔrɔn, o y'a sɔrɔ i ye girimanba dɔ fɔ ye. Aa, ne tɛ don kalon na. Ayi, kalon ko tɛ, dimi kun banna, a ka ɲi. A naaninan ye jumɛn ye? Wala afina ani nasi. Dimi ye jumɛn ye? A tigi filila, a y'a kɛ. Mais afina ani nasi ye jumɛn ye? I b'a dɔn nin ni tugu de pɛrɛ ka nin kɛ ne la, mais i bɛ yafa a ma, i bɛ yafa a ma. Silamɛya ka gɛlɛn dɛ. Awa, nin de a bɛ fɔ nin de ma ko islam, islamul ihsan, al ihsan. I ye silamɛ ye, mais i bɛ ka taa se silamɛya école fɔlɔ, i bɛ ka jɔ o daraja laban na. I mana jɔ yen, ayi, dunnamɔgɔw b'a fɔ ɛ kari kɛni, kari tɛ, a bɛ ko fugariya don. Dɔw b'a fɔ ɛ a tɛ ko yɛrɛ de kalama. Aha, ale b'a lɔn min bɛ yen. Dusu wɛrɛ a to yen. Lon min ni dusuba, a taara ni dusuba ye, ayi, n'ale nana, i b'i ta in na don dɛ. Ahan, k'a to i ta in tɛ se ka bɔ ale ɲɛkɔrɔ, a la don kabiri bi, o de ɲɔgɔn tɛ. Ni ale yɛrɛ nana, a fana b'a dɔn k'i bɛ hinɛ, a bɛ hinɛ i la, sabula ale Azraïl yɛrɛ, a yɛrɛ bɛ kasi minnu ni bɔtɔ la, o ye min tun tɛ sɔn ka tɔɔrɔ se mɔgɔ ma. A ko, a y'o fɔ Ala ye, a ko minnu b'u yɛrɛ tɔ mɔgɔ wɛrɛ, u yɛrɛ tɔɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ kama, A ko n'a k'a b'olu ni minɛ, a bɛ kasi de f'a ka to, parce que a b'a dɔn ninnu tun tɛ tɔɔrɔ kɛlaw ye. Mais ni mun tun ko a tɛ kɛ n na, ah non, n'a ye taa min na f'a b'a meleke a bolokɔniw ni ɲɔgɔn cɛ, i b'a dɔn min b'a la. Ala k'an kisi de. Donc sɔn i yɛrɛ ka degun, i balimaw ka dɔ f'i ye, fugariya t'o ye dɛ. Nka ni Ala min bɛ mɔgɔ ɲumanw ma, awa, u yɛrɛ e ka nin ye mun fugariya ye? A sera nin na, a fɔ a tigiw ye ko a bɛ ban, walahi a bɛ ban. Don dɔ, don dɔ, u bɛ nin ɲini, u t'i ye, wala e b'u ɲini, i t'u ye. K'a to o bɛ yen, a banna. Kɛ mɔgɔ ɲuman ye. Ala ko wallahu, ale Ala sa, yuhibbul muhsinina. I y'a ye, derege laban mɔgɔ ninnu, a ko ne Ala bɛ olu fɛ. Ɛ, n'i ye Ala ka kanu sɔrɔ, o man di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ahan, i gɛlɛya ni i ka yafa mɔgɔw ma dɔɔni, i gɛlɛya i ka ɲa mɔgɔw ma. U b'a fɔ ko Imam al-Hasan alayhi wa nabina alayhi salam k'a ka jɔnmuso de la, a bɛ ji kɛ la a tigɛ la. Jɔnmuso in bɛ ji kɛ la a tigɛ la, jɔnmuso in y'a jɔra fɛn wɛrɛ de la, a bɛ k'o filɛ dɔrɔn, filenni min b'a bolo n'a bɛ ji surun la, o tilala la ka filen bɔ k'a bin a bolo kan, filen yɛrɛ fana karila. Jɔnmuso in borila, a k'u ka taa jɔnmuso wele. U taara jɔnmuso min na ka na n'a ye, jɔnmuso ko, jɔnmuso de bɛ hadisa la kali la, a k'u bɛ na n'a ye tuma min fo a bɛ s'a ma, k'a y'a sɔrɔ a kɔdilen, a bɛ sigilen, a bɛ ka nin aya in karan kɔ: wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. K'ale ni aya in bɛ Sidina Hussein Hasan da hakili sigira, k'a y'i kɔsi k'a ma filɛ, k'a ko nin kɛr'i bolo cogo di? A ko ko ayi, k'a tilala na de. K'a ko awɔ, ko taa, ko n y'i kan hɔrɔnya, sabula n bɛ fɛ Ala ka kɛ n fɛ bi. Yala e tɛ nin kɛ i ka baara kɛ den na wala dɔ wɛrɛ la dɛ? Kuma Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Mɔgɔ ɲumanya fɔ ka di, mais a man nɔgɔn dɛ. Ala ko walladhina idha fa'alu fahishatan, awa ni mɔgɔ minnu filila, u ye jurumukɔ kɛ, zamban qabihan, ka zina i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnnaw, aw zalamu anfusahum, walima u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ, bima dunahu kalqubula, min ka dɔgɔ n'o ye, zakarullaha, u hakili jiginna Ala kɔ, fastaghfarullaha, u ye fastaghfaru, u ye yafa deli, lizunubihim, u ka jurumu la. Wa man yaghfiru zunuba, jɔn de bɛ jurumu yafa de? Illa Allahu, fo n'a kɛra Ala ye. Y'a ye, ni Ala tɛ, jurumu yafabaga tɛ, an hadamadenw tɛ se. Ala ko walam yusirru, a tigiw m'i dogo ka sabati, ala ma faalu, u bɛ ka min baara, wa hum ya'lamuna, ka sɔrɔ u b'a dɔn a man ɲi. I m'a ye, nin de ye jurumu saritiw ye. A tigi tuubira, a tuubi jɛlen don, a ŋaniya t'a la ka segin a kan, wa a m'i dogo ka duumɛ a kan, k'a sɔrɔ fana a b'a dɔn min kɛlɛ juguman don. Ala ko ni nin ma kɛ, n'a ye Ala yafa deli dɔrɔn, Ala bɛ yafa. Ala kuta in t'a tɔɔrɔ. I gɛlɛya dɔrɔn, i bɛ min kɛla, i k'a dɔn ni jurumu ken don, a dabila, o de ɲinini fɛ. Nka i t'a dɔn jurumu ken don, Ala t'i minɛ o ma. Nka i y'a dɔn fana jurumu don, i y'a dabila, i tuubira, Ala b'i yafa. I taara bɔ a baara ɲɔgɔnna wɛrɛ kan, n m'a fɔ nin kelen de jurumu ko wɛrɛ, mais i t'a dɔn k'o fana ye jurumu ye, i y'a dɔn lon min i y'a bila, Ala b'i yafa. I bɛ jurumu si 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 na ti tan nin sariti ninnu kɔnɔ, Sadio, kana sika, walahi i b'a sɔrɔ. Ala ko a tɛ mun fɛ dɔrɔn, walam yusirru ala ma faalu. I kana Ala yafa deli ka sɔrɔ i perelen don, i bɛ taa ala ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ, ka n'o kɛ. Ala ko a tigiw t'o kɛ. Min b'o kɛ, o tɛ tuubilikɛla ye, o ma tuubi. Ah, sinon tuubilikɛla, sariti saba de don: an nadamu ala ma fata, wa niyatu alla yauda ila zambin fima baqiya min umurihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Lakhdari y'a fɔ an ye ten. Nin saba de tuubi sariti ye: i bɛ juguman min na, a bila, nimisa min tɛmɛna, ŋaniya ta n tɛ nin ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tugun. Ala, i bɛ Ala yafa deli, Ala bɛ yafa i ma. Ala ka yafa an ka jurumu ma, yafa. Ulaika, Ala ko o tigiw kɛ ni jazaohum, u sara, maghfiratun, yafa, min rabbin, ka bɔ u dama sara, wa jannatun, ani aljanna, tajri, a bori, min tahtiha, kɔrɔ, al anharu, kɔɲaw, khalidina fiha, a bɛ duumɛ a kɔnɔna la. Wa ni'ma, Ala ko taare, ajrul amilina, baarakɛla minnu sara kɛra nin ye. Qad khalat, a tɛmɛna, min qablikum, ka ko aw ɲɛ, sunanun, taasiraw, fasiru, a ye taga, fil ardi, dugukolo in sanfɛ, fanzuru, aw ka filɛli kɛ, kaifa kana, cogo juma, aqibatul mukazzibina, kalontigɛlaw laban, ni Ala y'u halaki cogo min. Hadha, a ko nin qur'ana, bayanu, wala wala do, linnasi, hadamaden, wa hudan, kana do, wara, wa maw'izatun, ani waajuli, lilmuttaqina, Ala ɲɛ siranya jɔnw. Wala tahinu, aw kana lafu, wala tahzanu, aw kana huzuniya, wa antum la alawna. Ala ko aw de kɔrɔ taalo ye, in kuntum mu'minin, aw kɛra mu'mini tiɲɛw ye. In yamsaskum qarhun, Ala ko ni joginda ye aw sahabaw sɔrɔ, qad massal qawma, a ko kafiri ninnu yɛrɛ fana ye sɔrɔli kɛ, qarhun, joginda la, mislu, a ɲɔgɔnna la. Wa tilka layyamu, a ko duna don, nudawiluha, an b'a yɛlɛma yɛlɛma, bayna nas, adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Waliya'lama Allahu, fo ale Ala ka lalɔnniyali kɛ, alladhina amanu, maa minnu limaniyara, y'a mɛn dɛ, fo ale Ala ka lalɔnniya, wa yattakhidha, a ka minɛli kɛ, suhadaa, seerew, minkum, kabula. Wallahu, Ala, la yuhibbu zalimina, a tɛ tɔɲɔlikɛlaw fɛ. Waliyumahhisa Allahu alladhina amanu, fo Ala ka mawla senuya maa minnu limaniyara, wa yamhaqa alkafirina, a bɛ kafiriw halaki. Am hasibtu, aw b'a bisiki de, an tadkhulul jannata, k'aw bɛ don aljanna, walamma ya'lamillahu, k'a sɔrɔ Ala ma lalɔnniyali kɛ, alladhina, maa minnu, jahadu minkum, minnu ni olu kɛra jihadikɛlaw ye ka bɔ aw la, wa ya'lama as-sabirina, a ka maaw la dɔnniya minnu sabarilen don. Walaqad kuntum, aw tun kɛra, tamannawna al-mauta, aw ye saya kanu, min qabli, ka ko, an talqawhu, aw n'a bɛ bɛn, faqad ra'aytumuhu, aw y'a ye aw ɲɛ la, wa antum, aw, tanzuruna, aw bɛ filɛli kɛ la. I y'a faamu dɛ. Wa ma Muhammadun, a ko nin ma kɛ ni Muhammadu nin ma kɛ, kisi ni nɛɛma banna somɔgɔw de ye, illa rasulun, ko fo n'a kɛra ciba de, qad khalat, a tɛmɛna, min qabli, ka ko an ye, arrusulu, cidenw. Afa in mata, a fɔ n'a fatura, aw kutila, wala a fagara, anqalabtum, aw y'aw kɔsegi, ala aqabikum, ka taa aw kɔ kan. I y'a faamu dɛ. Wa man yanqalib, ni maa min y'i kɔ lasegi fa, i y'a mɛn dɛ, ala aqibai, ka segin a kɔ kan ba, a tun bɛ baara jugu minnu na, falan yadurru llaha shay'an, a tɛ Ala tɔɔrɔ foyi la. Wa sayajzi llahu, ale Ala bɛna sarali kɛ, ashakirina, minnu ye ale Ala ka nɛɛma wale ɲuman dɔn. Ala ko wa ma kana li nafsin, a man kan ni ye, an tamuda, a kasa, illa bi idhnillahi, fo n'a kɛra Ala ka jɛ, kitaban, gafe, muajjalan, min n'a waati sɛbɛnnen don k'a bila. Wa man yurid na, wa man yurid, ni maa min ye ɲinini kɛ, thawaba duniya, duna hɛrɛ la, nutihi minha, an bɛ dili k'a ma la. Wa man yurid thawaba l'akhirati, maa min bɛ lahara fɛ, nutihi minha, an bɛ dili k'a ma lahara la. Wa sanajzi, an bɛna sarali kɛ, ashakirina, Ala batobagaw la, minnu ye Ala ka nɛɛma wale ɲuman dɔn. Wa ka ayin, Ala ko a ka ca, min nabiyin, nabi ɲuman, qutila ma'ahu, a ye kɛlɛ kɛ ka fara kan, ribbiyuna, o de ye Ala mɔgɔw ye, kasirun, jamakulu caman, fama wahanu, olu ma siran, bima asabahum, fɛn mun y'u sɔrɔ, fi sabilillahi, Ala ka sira kan, wa ma da'ufu, u ma lafu, anil jihadi, jihadi la, wa mastakanu, u m'u majigi, o de u ma siran juguw ɲɛ. Wallahu, Ala, yuhibbu sabirina, ale Ala bɛ sabaribagaw fɛ. Wa ma kana qawluhum, a k'u ka kumakan ma kɛ, illa an qalu, f'u y'u kanto, rabbana, anw da masa, ighfir lana, e ka yafa an ma, dhunubana, an ka jurumu la, wa israfana, an'an ka dansago, fi amrina, an ka ko la, wa thabbit aqdamana, i ka anw sen sabati, wansurna, e ka anw dɛmɛ, ala alqawmi alkafirina, kafiru kan. Fa atahumullah, ale Ala ye natiri kuma, thawaba dunya, duna hɛrɛ la, wa husna sawabi l'akhirati, ani lahara hɛrɛ la. Wallahu, Ala, yuhibbul muhsinina, ale Ala bɛ ɲalikɛlaw fɛ. Ya ayyuha alladhina amanu, ala ko aw maa minnu limaniyara, in tuti'u alladhina kafaru, n'i ye mawla bato minnu kafiriyara, yaruddukum, a b'aw lasegi, ala aqabikum, aw kɔ ka, fatanqalibu khasirina, aw bɛ kɛ maa pɛrɛdilenw ye. Balillahu, a to Ala keni, maulakum, o de ye aw ka kotigi ye, wa huwa, ale Ala, khayrun nasirina, ale de ye dɛmɛbagaw la sɔn hɛrɛma ye. Sanulqi, an bɛna filili kɛ, fi qulubi alladhina kafaru, kafiriw dusukun na, arru'ba, n bɛna siran bila u dusukun na. I y'a faamu dɛ. Bima ashraku, u ye filankafoyali mun kɛ, billahi, Ala la, ma lam yunazil bihi, Ala ma lajigini kɛ, sultanan, dallu la, wa ma'awihumun nar, u laban yɔrɔ ye tasuma ye. Wa bi'sa warkhas, a perdira, maswa zalimina, tɔɲɔlikɛlaw laban. Walaqad sadaqakumullahu, a ko ale a ye ɲatigiyali kɛ, wa'adahu, a ka layidu la, id tahussunahum, tuma min aw b'u kɛlɛ, bi idnihi, n'a ka jɛɲɛ, hatta idha fashiltum, f'aw siranna kɛlɛ ɲɛ, watanaza'tum, aw fɔra ɲɔgɔn kɔ, fi lamri, kira ka yamaruya la batoli la. Wa asaytum, aw y'a ka kumakan sɔsɔ, min ba'di ma arakum, tuma min a yirali k'aw la, minkum, a bɛ aw la, min ma arakum ma tuhibbuna, aw bɛ fɛn mun fɛ, minkum, a b'aw la, man yuridu dunya, minnu bɔ kun ye diɲɛ ye, wa minkum, a bɛ aw la, man yuridu al-akhirah, minnu bɔ kun ye lahara ye. Summa sarafakum, a ye bana mini kɛ, anhum, ka b'aw ma, ka b'u ma, liyabtaliyakum, f'a ka aw kɔrɔbɔ. Walaqad afa ankum, ale Ala yafara aw ma. Wallahu, Ala, zu fadlin, fasamantiya tigi do, alal muminina, muminw kan. Iz tus'idun, a ko tuma min aw bɛ sɔbɔ, wala taluuna, aw t'aw jɛngɛ, ala ahadin, maa si kelen, war rasul, Ala ka ciba, yad'ukum, a b'aw wele, fi ukhrakum, k'aw to aw kɔfɛlaw la, aw bɛ bori aw kɔdile, ale b'aw kɔfɛ, a b'aw wele la. I y'a mɛn dɛ? A b'a fɔ, a b'a fɔ cogo di? Ey min waraikum, yaqulu ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. Fa athabakum, a k'a ye aw sɔrɔ, ghamman, dusukasi, bi ghammin, ni tɔɔrɔ ye, likay la tahzanu, aw kana huduni, ala ma fatakum, min taara k'aw to, wa ma la asaba la, min bɛ aw sɔrɔ. Wallahu, Ala, khabirun, kabare, bima ta'maluna, aw bɛ ka fɛn minnu baara. Ala ko summa anzala alaykum min ba'di al-gham, Ala ko nin dusukasi ni degun in kɔfɛ, an ye lajigini kɛ, amanatan, lannaya la, nu'athan, o ye gingɔn ye, yaghsha, a bɛ datuguli kɛ, aw taghsha ta'ifa, a bɛ sira, ta'ifatun, jamakulu, minkum, ka bɔ aw la, wa ta'ifatun, jamakulu, qad ahammatuhum anfusuhum, u hamira ni u yɛrɛ kun ye, yazunnuna billahi, u b'a bisigi Ala la, ghayra alhaqi, fɛn min tɛ tiɲɛ ye, zanna aljahiliya, y'a mɛn dɛ, jahiliya o bisigiyali la, yaquluna min shay'in, fɛn na. Qul Muhammad, afɔ Muhammad, afu ye, innal amr, i k'a dɔn ko in kɛni, kulluhu, a bɛɛ lajɛlen, lillahi, Ala ta don. Ko in bɛɛ lajɛlen ye Ala kelen de ta ye. Yukhfuna, u bɛ dogoli kɛ, fi anfusihim, yɛrɛ kun na, ma la yubduna laka, u tɛ fɛn minnu bange, yaquluna, i b'u kan mɛn, law kana lana min al-amri, a ko n'a tun bɛ anw ye, shay'un, fɛn na, ma qutilna, anw tɛ kɛlɛ kɛ, ha huna, nin yɔrɔ in na. Qul Muhammad, afɔ, law kuntum, n'aw tun kɛra, fi buyutikum, aw bɛ aw ka so kɔnɔ, la baraza, a bɛ bɔ, alladhina, maa minnu, kutiba alayhimul qatlu, ni saya wajibiyar'u kan, ila madajihim, ka t'u sɔrɔ u la yɔrɔw la, u tun t'u bali ka bɔ. Wali yabtaliya, fo Ala ka kɔrɔbɔli kɛ, Allahu, Ala, ma fi sudurikum, fɛn min bɛ aw dusukun kɔnɔna la, wali yumahhisa, a bɛ laseniyali kɛ, ma fi qulubikum, fɛn min b'aw dusukun kɔnɔ. Wallahu, Ala, alimu, lɔnni masalu, bi dhati suduri, fɛn min bɛ, fɛn bɛ dusukun kɔnɔna la. Inna alladhina tawallaw minkum, i k'a lɔn maa minnu n'u bana mini ka bɔ aw la, yawmal taqal jam'an, don min kɛlɛbolo fila bɛ n'a ɲɔgɔn sɔrɔ, innama stazallahum, a y'u la tiɲɛni, ash-shaytanu, shaytan, i y'a faamu dɛ, bi ba'di ma kasabu, u ye fɛn min baara. Walaqad afa Allah, ale Ala ye jɛ di, anhum, ka b'u ma. Inna Allah, Ala, ghafurun, yafa masa do, halimun, munya masa do. Ya ayyuha alladhina amanu, Ala ko aw maa minnu limaniyara, la takunu, aw kana kɛ, kalladhina kafaru, i n'a fɔ maa minnu kafiriyara, wa qalu, u ko, li ikhwanihim, u balimaw ma, idha darabu fil ardi, n'u taara dugukolo sanfɛ, aw kanu uzzan, walima u kɛra u bɛ kɛlɛ de la, jihadi la, law kanu indana, n'u tun bɛ anw yɔrɔ, ma matu, u tun tɛ sa, wa ma qutilu, u tɛ faga. Liyaj'ala Allahu dhalika, fo Ala ka nin kɛni kɛ dalilu de, alayhim, i hasratan, perdi, fi qulub, dusukun kɔnɔna la. Wallahu, Ala, yuhyi, a bɛ ɲɛ, wa yumit, a bɛ fagali kɛ. Wallahu, Ala, basirun, yeli masa do, bima ta'maluna, u bɛ ka fɛn minnu baara. Wala in qutiltu, n'aw ye kɛlɛ kɛ, fi sabilillahi, Ala ka sira la, aw muttum, walima aw sara, la maghfiratun, yafa, min Allah, ka bɔ Ala yɔrɔ, wa rahmatun, ani hina, i y'a faamu de, khayrun, a ko de hɛrɛ ka bɔ, mimma tajma'una, aw bɛ ka min fara ɲɔgɔn kan. Wala in mittum, Ala ko ni ka sɔrɔ aw sara, n'u sara, bil wajhayni, saya, aw qutiltum, walima u fagara, la ila Allah, ka taa Ala de kɛnɛ ma, tuhsharuna, aw bɛ lawuli. Fabima rahmatin, aw fabima rahmatin, u b'a kalanta, nɛɛma juma, nɛɛma o nɛɛma, min Allah, n'a bɔra Ala yɔrɔ, linta lahum, o de kɛra sababu ye k'i la nɔgɔya u ye. Walaw kunta, n'i tun kɛra, faddan ghalidha alqalbi, ko gɛlɛntigi, i dusukun koronnen don, k'o tɛ ku i la, lanfaddu min hawlika, u bɛ bori ka bɔ i ɲɛ. Fa'fu anhum, yafu ma. Wastaghfir lahum yafa deli k'u ye. Wa shawirhum fil amri i k'u hakilina ɲini. I bɛ ko min natigɛ i n'u ka jɛ i k'u hakilina ɲini. Wa shawirhum fil amri fa idha azamta nka n'i kɛni ye min natigɛ fatawakkal ala allahi i jigi sɛmɛ ala kan. Inna allah ala yuhibbul mutawakkilina minnu b'u jigi sɛmɛ kan olu ko ka d'a ye. In yansurukumullahu a ko ni ala kɛni ye aw dɛmɛ fala ghaliba lakum maa si tɛ se aw la. Wa in yakhzulkum ni ale ala y'aw labila faman dha alladhi yansurukum jɔn b'aw dɛmɛ min ba'dihi o kɔfɛla la. Wa ala allahi ala kɛni kan falyatawakkalil mu'minuna mu'minun k'u jigi sɛmɛ ala la u ka tɔw to yen. Wa ma kana li nabiyyin a man kan nabi ɲuman ye an yughalla k'a bɛ janfa kɛ. Wa man yaghlul ni maa min ye janfa kɛ yaati a bɛ na bima ghalla a ye fɛn min janfa yawmal qiyamati jɔ don na. Summa tuwaffa o kɔfɛ dafali bɛ kɛ kullu nafsin ni kelen o kelen ma kasabat a ye fɛn min baara. Wa hum la yuzlamuna ka sɔrɔ u tɛ tɔɲɔ. I y'a faamu de. Rawa sheikhani an abi hurayra a ko nin hadisa in Bukhari ni Muslim olu y'a fɔ kabini abi hurayra la u ko qama fina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zata yawmin ko don dɔ la ko ala ka ciba y'i jɔ a cɛ n'a ba waaju la al-ghalula fa'azzamahu wa azama amrihi hatta qala ko ala kira kumana janfa kan. A y'a fɔ k'a bonya a y'a fɔ k'a juguya k'a y'i kanto la alqiyanna ahadukum yaji'a yawma alqiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu ru'a'un fayaqulu ya rasul allahi aghithni fa aqulu la amliku laka min allahi shay'an qad ablaghtuka la yamede k'a ko ni aw kana aw y'aw gɛrɛya sin lahara awa a fɔra n bɛ surunna donni kan ala bɛ yafa mɔgɔw ma o ye tiɲɛ ye nka a y'aw kɔrɔsi n'aw la don kana bɛn sin lahara ɲɔgɔmɛ nunnen b'a kun dɛ. Aha na a tigi ɲɔgɔmɛ nunnen b'a kun ɲɔgɔmɛ in bɛ kule la a bɛ ka daji k'a kan a tigi b'a fɔ ala kira n dɛmɛ ala kira b'a fɔ n t'i dɛmɛ n tun y'a f'i ye sunyali man ɲi kana wali ɲɔgɔmɛ détourné i ye wali ta détourné awa jakarta sunyalaw a y'a f'u ye o fana b'a la dɛ i mana wali jakarta ta sini lahara ko ala kira a bɛ min f'i ye i b'a dɔn. A ko la alqiyanna ahadukum yaji'a yawma alqiyamati ala raghbatihi farasun lahu hamhamatun fayaqulu ya rasul allahi aghithni fa aqulu la amliku laka min allahi shay'an qad balagh qad ablaghtuka. A ko aw ka do kana sɔn a ka na so lalen b'a kɔrɔ la hawla wala quwwata mal hadamaden bɛ so doni cogo cogo nka ala b'a sigi kun dɛ a b'a sigi kun k'a to i tun y'a sunya mun ye misi sunya min ye saga sunya min ye fɛn fɛn sunya sin lahara aa yalo zon dogolen de don sin lahara a b'a ɲun de ala tɛ sɔn ala k'a tigi a bɛ yaala la dunan bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Aha karisa bɛ min ne de tun y'i ka ɲɔgɔmɛ sunya ɲɔgɔmɛ in yɛrɛ b'a sanfɛ misiw b'a sanfɛ u b'a a danpila yen nɔ yanni kiiri ka tigɛ ale bɛ san 40 kɛ munumunu de la tantɔ k'a sɔrɔ kiiri tigɛ ma se. Walahi zon n'i y'i diya diɲɛ kɔnɔ lahara bɛ n'ale dɛ. Aha o kɔni zon fɛn fɛn i bolo diɲɛ kɔnɔ k'i y'i diya ni ala ye lahara yiri la walahi nimisa bɛ i ta ye et puis nin y'a sɔrɔ kiiri de ma tigɛ fɔlɔ dɛ. Fɛntigi bɛɛ bɛ san 40 wali fɛn i ye mun ta détourné k'a bɔ sa la i ye min ta sunya i ye min san 40 i bɛ yaala la n'a a tigi bɛ yaala la n'a ye tantɔ. Aha a bɛɛ wali dugukolow bɛɛ b'a la yen k'a tɛgɛ fo dugukolo wolonwula k'a la i kun i b'a ɲun ka yaala n'a ye. Aha a bɛɛ wali fɛn kɛni a bila dɛ. Ala ko afamani taba'a ridwana Allah a ko ni maa min tugura ala ka diɲɛ kɔ kaman ba a bi ko maa min ye ala ka funu bi sakatin funu min Allah ka bɔ ala yɔrɔ wa ma awew a tigi sabati yɔrɔ jahannamu jahannamu wa bi'sa warkhas a tiɲɛna almasiru laban yɔrɔ hum ala ko ni mun filɛ olu mun filɛ darajatun jɔyɔrɔ de don inda Allah ala yɔrɔ wallahu ala basirun yeli masal bima ya'malu bɛ ka fɛn minnu baara laqad manna Allahu ala nɛɛma di alal mu'minina mu'minuka idh ba'atha tuma min a ye cili kɛ fihim u yɛrɛ cɛla rasulan ciden min anfusihim ka bɔ u yɛrɛ kunna yatulu alayhim a b'a karan u kan ayatihi a ka kabako wa yuzakkihim a b'u abu senuya wa yuallimuhumul kitaba abu la doniya qur'ana la wal hikma ani kiri wa in kanu min qablu nutun kera ka kon yamada la fi dalalin ube filila mubinin min ni kasura abangelen ya famu de awalamma asabatkum nogo na amusara de musibatun musibala qad asabtum mislaiha akan fla yusuf قلتم إبو كما أن هذا أكون إمبارمي قل محمد أفو هو من عند أنفسكم إمبار أو يركون لكن يرى إن الله على قدير سيمسد على كل شيء فنبلا جلنا ألك وما أصابكم يوم التقى الجمعان أكو مني أوصر كلبلو فلا ينقون صر دومي فبإذن الله أكرني ألك جند وليعلم الله فلك لون يلك المؤمنين حقا نولا وليعلم أقلون يلك الذين نافقوا منه النافقين وقيل لهم أفوروي أتعالوا أين قاتلوا أي كلك في سبيل الله كسرقة أو يدفعوا والما أو كبجنونك كبو أو يركوما يا محمد يا محمد قالوا أكو لو نعلم قتالا ننتم بكلا نيالو لاتبعناكم أم بتو أوكو alako hum lil kufri olukeni kafiriya aqrabu ode kasuri yawma izin odo minhum kabula lil imani katama limani yaka yaquluna ubago bi afwahihim udawla ma laysa fi qulubihim famuntu dusun qulna la wallahu ala ala wa ma yaktumuna tubqa famunun dogo alladhina qalu ma mununi kanto li ikhwanihim bal ma waqa'u ayawsi law ata'una nukunya awna bato ma qutilu utafara qul muhammad afo fadra'u ayunnike an anfusikumul mauta ay sayanyuni kabaw yarakuma in kuntum sadiqina naw karat natigude wala tahasabanna ikana bisiki alladhina qutilu ma minun fagara fi sabilillahi alaka siraka amwatan ka fosudo bal atui ahya'un unyana mado enda rabbihim udama sayoro ya famude yarzuquhum ala be garziga duma farihina unisudiyale bima atahumullah ala yafamun duma min fadlihi agafa samantiyala wa yastabshiruna ubelani sudiyalike billadhina ni mugawiya lam yalhaqu bihim minu nikasru umatuku ya famude من خلفهم كبون كوفلو الله خوف سلامت عليهم وسامف ولا هم يحزنون كوب حزنيا يستبشرون أقوب لن سديا بنعمة النعمة من الله كبو على وفضل أن فسمنتيا وأن الله على لا يضيع أتلا من أتلا أتلا بللك أجر المؤمنين مؤمنون كبار سلا على طلب لفو الذين ما منوا استجابوا لله ويعلك ويلي جابي والرسول أن تشيبا وياك ويلي جابي من بعد ما أصابهم القره ترك لهم للذين أحسنوا ما منوا ينالك منهم قبولا واتقوا أي سرا مخالفته أفنهم قال أجر عظيم سربا أبوي الذين ما منوا قال لهم الناس هذا ما دون يكنتوما إن الناس إكادوا أبو سفيان أناك جمع قد جمعوا لكم يودالا فاخشوهم أي سراوني فزادهم إيمانا أي دوفر أكلمانياك وقالوا أكو حسبنا الله علي أنوسا ونعم الوكيل جيجي سمبي وسلام يا فامودي علي أنوسا ونعم الوكيل جيجي سمبي وسلام فانقلبوا بنعمة أولو يقول سجن النعمة باي من الله كبو على وفضل أني فسمنتيا لم يمسس وموسى سوء موسى واتبعوا أتورا رضوان الله على كديانكم والله على ذو فضل فسمنتيا تجد عظيم نكب إنما ذلكم الشيطان أو كادوا الشيطان منفل يخوف أولياءه أباك جنيون سرا فلا تخافوهم أو كان سرون وخافوني أي سرنا على إن كنتم مؤمنين نو كرا مؤمنون ولا يحزنك أكني دسكسي يا الذين ما منوا يسارعون نوب نيغون دان كيتريا بالكفر كتا كافر يالا وهم أهل مكة أو المنافقون لا تهتم لكفرهم إنهم أولو منهم فلن يضر الله شيئا أتي على طرفيلا يريد الله على كن يكنوا ألا يجعل لهم أتنا كي يحظى النيور لهم على ألتنا نيوركو يحظى النيور في الآخرة لاهرة ولهم أبوي عذاب عظيم لجبتهمان إن الذين اشتروا الكفر أكو ما منو يكافر يا سكان بالإيمان limaniya sanfɛ lan yadurru llah u tɛ tɔɔrɔ se ala ma shay'an foyi la walahum azabun lajababu ye alimun min n'a ka jugu wala yahsabanna a kana bisiki alladhina kafaru maa minnu kafiriyara annama numli lahum kan bɛ munya u ye de khayrun o ye hɛrɛ de li anfusihim u yɛrɛ kun ye wa o kana miiri k'a fɔ k'o ye hɛrɛ de ye u ye koyi innama numli lahum a ko bɛ munya u ye de liyazdadu isman f'u ka dɔ fara jurumu kan walahum abu ye azabun lajaba muhinun min ni ka sɔrɔ a ka dɔgɔ ma kana allahu ala sifaya ma kɛ liyadhara almuminina k'a bɛna muminu to ala ma antum alayhi aw bɛ cogoya min na hatta yamiza alkhabitha fo ale ala ka nafigi bɔ min at-tayyibi muminina wa ma kana allahu ala sifaya ma kɛ liyutli'akum aw liyutalli'akum a bɛ aw la yenge ala al-ghayb gundo sanfɛ walakin allah nka ale ala yajtabi a bɛ sugandili kɛ min rusulihi a ka cidenw na man yasha'u ma min ɲadiya fa aminu billahi a ye limaniya ala la wa rusulihi a n'a ka ciba wa in tuminu n'aw limaniyara wa tattaku aw siranna ala ɲɛ falakum ajrun sara bɛ aw ye azimun n'a ka bon wala yahsabanna a kana bisigi alladhina ma minnu yabkhaluna n'u bɛ tɛgɛ gɛlɛya kɛ bima atehumullahu ala bɛ fɛn mun d'u ma min fadlihi a ka fasamantiya la huwa khairan lahum k'a fɔ ye hɛrɛ de ye u ye bal a to yen huwa sharrun o ye juguman de lahum u ye i y'a faamu dɛ sayutawwaquna a k'a bɛna meleke ma bakhilu bihi u ye tɛgɛ gɛlɛya kɛ mun na yawma alqiyamati jɔ don na wa mirasu samawati wal ardi a ko sankolo ani dugukolo tiɲɛta lillahi ala ta de don i y'a faamu dɛ wallahu ala khabirun kibaruyali masa don bima ya'maluna u bɛ ka fɛn minnu baara qad sami'a allahu a ko ala ye kumakan mɛn ala ye kumakan mɛn qawla alladhina kafaru kafiru ka kumakan na qalu u ko inna allaha qawla alladhina maaw ka kumakan qalu minnu y'i kanto inna allaha a ko aw ɲa bɛ allahu kenna faqirun fantan de don wa nahanu aghniya'u anw de ye setigiw ye i y'a faamu dɛ u ko anw de ye setigiw ye tuma min ala ko ko jɔn bɛ juru don ala la u ko ko tuma ko fantanya ye ala minɛ sa o tuma olu de ye setigiw ye ala ko sanaktubu ma qalu u ye min fɔ an bɛ n'a mara wa y'a mɛn dɛ wa qatlahumul anbiya u ye nabi ɲuman minnu faga bi ghayri haqqin a ma kɛ ni tiɲɛ wa naqulu an b'a f'u ye zuqu a ye nɛnɛli kɛ azabal hariqi jenni tɔɔrɔ la zalika a ko nin min filɛ bima qaddamat aydikum aw bolow ye min baara wa anna allaha ala laysa a sifa y'a kini tɛ bi dhallamin k'a bɛ tɔɲɔli se lil abidi a ka jɔnw ma al y'a mɛn dɛ a ko ale ala a ka sifa y'a tɛ k'a bɛ tɔɲɔli k'a ka jɔnw na ala k'a ka jɔn tɔɲɔ bal y'a mɛn dɛ alladhina qalu inna allaha munu yikanto ala ken ahida ilayna ay laydu di amma alla nu'mina an kana limani al rusulin cidena hatta yatiyana fa kana tilka awnya bi qurbanin suruna donna taakuluhu naru tasuma bɛ sɔrɔ k'a dun k'an ka tugu o tigi de kɔ awa qul muhammad afuye qad ja'akum anana aw ma rusulun cidenw min qabli ka kɔn ne muhammad bil bayyinati ni dallu jelenw ye i y'a faamu dɛ ni dallu jelenw ye ni ciden tun b'a kɔfɛ ya ko min qabili a tun b'a fɔ wa min ba'di nka a m'o fɔ a la o kɔrɔ ciden wɛrɛ t'a kɔfɛ a b'a ɲɛfɛrɛ dɔrɔn i y'a faamu dɛ wa billadhi qultum ani aw bɛ ka min fɔ cidenw ye o bɛɛ lajɛlen na di falima qataltumuhum mun aw y'u faga in kuntum sadiqina n'aw kɛra tiɲɛtigiw ye fa in kazzabuka n'u y'i kalontigiya faqad kuzziba rusulun cidenw kalontigiyara min qablika ka ko e muhammad ye i y'a faamu dɛ ka min qablika ka ko e muhammad ye ja'u ha ja'u bil bayyinati una ni dallu jelenw ye wa zuburi ani gafew wal kitabil mubin ani kitabu munu muniri minnu ni ka sɔrɔ u yelen kuyalen don kullu nafsin dha'iqatul mauti ala y'i kali ka a ko ni wo ni a bɛ saya nɛnɛ a bɛ saya nɛnɛ o tuma bɛɛ kɛ a ma kɔnɔ dɛ a bɛ nale ala de b'a n'a waati dɔn wa innama tuwaffawna a ko n bɛ kɛ ka sara de kɛ a ka dafali kɛ ujurakum aw ka saraw la saya kun ye de sara ka d'i ma yawmal qiyamati jɔ don na faman zuhziha ni maa min sɔbɔra ani nari tasuma la wa udkhila aljanna ala donna aljanna faqad faza o kunnadiyara wa mal hayatu dunya a ko duna ɲɛnamaya ma kɛ illa illa mata'ul ghururi funa kɛra nɛgɛni damu ye la tubulawunna aw bɛna kɔrɔbɔ fi amwalikum aw ka nafolow la wa anfusikum ani aw yɛrɛ kunna wala tasma'unna aw bɛna mɛnli kɛ min alladhina ka bɔ mɔgɔw la utul kitaba kitabu dira minnu ma min qablikum ka kɔn aw ɲɛ wa min alladhina ani maw ashraku minnu ye filankafuyali kɛ adan kathiran tɔɔrɔ caman na wa in tasbiru n'aw sabarila wa tattaqu aw siranna ala ɲɛ aw sabarila aw siranna ala ɲɛ fa inna fa inna dhalika aw ka o min filɛ la min azmil umuri nin ye kow la belebeleba de i y'a faamu de wa iz akhadha allah tuma min ala ye minali kɛ mithaqa alladhina maw ka layidu la utul kitaba kitabu dira minnu ma y'a mɛn dɛ la yubayyitunnahu k'aw bɛna bange linnasi hadamadenw ye wala yaktumunahu u t'a dogo fanabaduhu ye filili kɛ layidu na wara zuhurihim u kɔfɛla la washtaraw bihi y'a mɛn dɛ washtaraw u ye falenni kɛ bihi ni nin ye samanan sɔngɔ la qalilan min n'a ka dɔgɔ fa bi'sa warkhas ma yashtaruna u bɛ ka fɛn mun falen wala tahasabanna ala ko i kana bisigi alladhina maa minnu yafrahuna n'u bɛ nisɔndiya bima ataw fɛn min dir'u ma wa yuhibbuna u b'a kanu an yuhmadu u ka tanu bima lam yaf'alu u ma fɛn min baara fala tahasabannahum ala ko i kan'u bisigi bimafadatin k'a f'u bɛna kisi min al azabi ka bɔ lajaba la walahum azabun lajaba b'u ye alimun min n'a ka jugu wa mulku samawati wal ardi a ko sankolo ni dugukolo tigiya lillahi ala ta don wallahu ala qadirun se masa don ala kulli shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen na o tigi y'ale ala de inna fi khalqi samawati i k'a dɔn a bɛ sankolo in dali la wal ardi ani dugukolo wa ikhtilafi layl ani su fɔ ɲɔgɔn kɔya wan nahari ani tile la ayatin nin ye kabako de li ulil albabi hakili dunkew ye alladhina maa minnu yadhkuruna allaha u bɛ ala kofɔ qiyaman u jɔlen wa qu'udan u sigilen wa ala junubihim walima u dalen u kɛrɛw kan i y'a faamu dɛ wa yatafakkaruna u b'u miiri fi khalqi samawati sankolo dali la wal ardi ani dugukolo rabbana anw da masa ma khalaqta hadha batilan e kɔni ma nin da gansan i ma nin da k'a fɔ ko gansan don dɛ ma khalaqta hadha batilan subhanaka seniya b'i ye faqina e ka anw kisi azaban nari tasuma lajaba ma rabbana an da masa innaka man tudkhilin nara ni e ye maa min bila tasuma kɔnɔ faqad akhzaytahu i y'a tigi dɔgɔya wa ma lizzalimina a tɛ tɔɲɔlikɛlaw ye min nansiri min nansiri dɛmɛ ɲɔgɔn na rabbana anw da masa innana anw kini sami'ina anw ye meli kɛ munadiyan welelikɛla yunadi lilimani a bɛ ka mɔgɔw wele ka taa limaniya ma fa a y'a mɛn dɛ an aminu a ye limaniya bi rabbikum aw da masa la fa amanna anw limaniyara rabbana anw da masa faghfir lana yafa an ma zunubana an ka jurumu la wa kaffir i ka yafa anna sayyi'atina an ka juguma wa tawaffana i ka anw fatu ma al abrari ka fara i ka maa ɲumanw kan rabbana anw da masa wa atina natili ka an ye ma wa'adtana i ye fɛn mun layidu ta an ye ala rusulika i ka cidenw nɛnkun na i y'a faamu dɛ i ye min layidu ta cidenw nɛnkun na wala tukhzina kana anw malo yawmal qiyamati jɔ don na innaka ya ala la tukhliful mi'ada i t'i ka layidu fɔ ɲɔgɔn kɔ fastajaba lahum a k'a ye jaabili kɛ u ye rabbuhum u da masa anni ne ala la udi'u ne tɛ labilali kɛ amala amilin baarakɛla ka baara minkum aw la min zakarin cɛ la aw unse wala muso ba'dukum min ba'din aw la do o bɔra dɔ de la falladhina hajaru maa minnu ni k'a sɔrɔ u ye hijira kɛ y'a mɛn wa akhraju u bɔra min diyerihim u ka sow kɔnɔna la wa uzu u tɔɔrɔ la fi sabili n ka sira kan wa qatalu u ye kɛlɛ kɛ wa qutilu u fagara la ukaffiranna anhum ala ko n bɛna yafa u ma sayyi'atihim u ka juguman na wala udkhilannahum b'u ladon jannatin foro la tajri a bɛ bori min tahtiha a kɔrɔ al anharu kɔɲɛw sawaban ala ko nin ye baraji ye sawaban min indillahi min bɔra ala yɔrɔ wallahu ala indahu a b'a yɔrɔ husnu sawabi barajiw la sɔn hɛrɛ ma la yaghurrannaka a kan'i nɛgɛ muhammadu taqallubu alladhina kafaru maaw ka yɛlɛma yɛlɛma fil biladi duguw kɔnɔna la jago la mata'un qalilun damu fitini i y'a faamu dɛ kana ɲa b'u fɛ dɛ An tun bɛ Dubaï, an nana Faransi, an bɛ taa Amérique, an kan ka taa Australie, an bɛ na Espagne. Ka ni ne ka Muhammadu ni ka i kana ɲabɔ nin fɛ, a kana ɲabɔ nin fɛ. Yalo n'an y'o ye mɔgɔ mɔgɔ la sisan, jaliw yɛrɛ ka kuma, Dubaï morikɛ, Thailand morikɛ, Amérique morikɛ, morikɛ hɛrɛma kɛ nin ye gakɔrɔla de. Cheikh Abdurrahman Banaji radiyallahu ta'ala anhu. A ko ale bɛ kalanden lɔn yɔrɔ saba de la. A ko n'i bɔr'o la, a ko ale filili ma. A k'a bɛ kalanden dɔn kala saba de la. A ko i ka walaha i sen kan, walima i ka misiri kɔrɔ, wala i ka foro kɔnɔ. A ko kalanden kɛni mana bɔ nin saba la, a ko ale filili ma, ale t'i lɔn tugun. Yalo ale kɛni n'an ta tɛ kelen ye. N'a n'anw tile tun bɛnna, avion biyew caman bɛ ɲɔgɔn kan lale. N bɛna taa yan fɛ, mana na n bɛ taa yan fɛ, mana na n bɛ taa yan fɛ, n bɛ n to yan fɛ ka taa yan fɛ. N'i y'o fɔ, a b'a fɔ baba an ka ɲi. Kɛ ni kalan tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la mɛnɛ, a ma filɛ i bɛ fɛn wɛrɛ min na. Ale ko kalanden kɛni, a ko i ka balo halala la, a ko nin saba dɔrɔn. A ko walaha i sen kan i ka ga kɔrɔ, wala misiri kɔnɔ, wala foro kɔnɔ. A ko kalanden ye nin de ye. A ko nka ni min bɔra nin na, a ko jo mun andi ko woni o tigi de b'a lɔn min don dɛ. Yala an kɛni wala an bɛna an ta ɲɛfɔ cogo min. Ayiwa, ala ka hinɛ de b'an ta nɔfɛ, i b'a tɛrɛ an tɛ sira ɲuman kan. Ala ko summa ma'awihum jahannamu, laban ye jahannama ye, wa bi'sal mihadu, war khasmin laban yɔrɔ kɛra nin ye. Lakin alladhina taqaw, a ko minnu siranna ala ɲɛ, rabbahum u damasa, lahum abu ye jannatun tajri. I y'a ye, minnu siranna ala ɲɛ tagama in na, a ka gɛlɛ ala siranya de ka sɔrɔ a la sa. Ka bɔ i ka so k'i ka minɛnw ta k'i bɛ taa ala ko de ɲɛɲini, a caman i bɛ taa minnu bara, min taara n'u ye dɛ, i yɛrɛ bɛ taa o de ye. Sinon karamɔgɔ kɛni wajulikɛyɔrɔ o ma dɛsɛ an bara fɔlɔ. Cheikh Abdul Hamid Kashki, ala ka hinɛ a la, ala ka jɔn ɲuman don sa. A ka wajuli ye dunan bɛɛ labɔ k'a to Misira. Dunamɔgɔw y'a demandé yɔrɔ bɛɛ a ka na. A ko ale bɛ maloya ka taa ala ko fɔ dugu wɛrɛ la ka sɔrɔ Misira ma baara kɛ ni ala ka alikuranɛ ye fɔlɔ. Ya ayyuha alladhina amanu qatilu alladhina yalunakum min al-kuffar. A ko ala ko di minnu bɛ aw yɛrɛ kɛrɛfɛ kafiriw la, a ye olu de kɛlɛ fɔlɔ yan, aw ka taa yɔrɔ jan ta dɔrɔn. A daminɛ ni ye ale ɲɔgɔnnaw dɔgɔyara bi. Bi wajulikɛla kɛ f'i ka sanga sɔrɔ. Fangi ma filɛ de, i taara wajuli kɛ Amérique, i taara wajuli kɛ Chine, i taara wajuli kɛ Dubaï. I mana na awa i yɛrɛ b'a i yɛrɛ bɔ fɔ kalandenw ye k'a fara a kan. N taara wajuli kɛ nin yɔrɔ, i taa kun tɛ wajuli ye, i ni ala cɛ i taa kun fɔ mɔgɔw. I b'a tɛrɛ hali ni wajuli dɔ ye, wajuli paquet ka girin ni qualité ɲɛna. I bɛ min sɔrɔ yen, o tɛ sɔrɔ yan. Mais k'a fɔ i taga kun bɛɛ ka kɛ ala ye, o man ca. Bien vrai que ala jɔnw tagara. Maulana Cheikh Ibrahim Niass n ka taara Faransi. Nka Sénégalais minnu bɛ Faransi o don, u faralen ɲɔgɔn kan. A y'u waaju, a ka kuma laban kɛra mun ye? A ko a ye fɛɛrɛ kɛ aw ka taa so, sabula aw bɛ nin dugu min na, a bɛ fɔ nin de ma Daral Fasigina. A ko Faransi de ye fasigiw ka lu ye. O tuma muminu a ye bɔ yan aw ka taa so. Yalo ale k'i ma taa olu bolo fɛn ɲini. N'ala a bɛ dugawu kɛ dɛ, ala ka caman d'aw ma, mana n'a san wɛrɛ aw bɛ n jigin hôtel ba la. Ayi, ale ko de a ye bɔ yan. Fasigi lu de ye. Limaniya sɔrɔ man di k'i to yen. Donc caman tagara, ala ka jɔnbaw tagara. Cɛrno kɛ ni mɔgɔ tɛ tagama ɲa fɛ. Nka i tagakun ala dɔrɔn ka sɔrɔ a la. Sadio a ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn dɛ. An ka génération in kɛ nin m'a fɔ a t'a la. Ha sɔrɔ man di dɛ. Jɔn don? Ala de b'a dɔn. Ala k'a kɛ ala kama tagamaw ye. Ala k'a kɛ ala kama tagamaw ye. Sinon kɛni i sera ka courage sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na siɲɛ joli joli. Courage t'i la hali siɲɛ kelen ka taa umra kɛ. Parce que n'i taara wajuli tɛ kɛ in ka wari minɛ. Wajuli tɛ kɛ in ka wari minɛ. I ye tijaniya de ye, i fɛɛrɛ kɛ i ka wuli a kama siɲɛ kelen, i bɛ taa Fasi, i bɛ taa tile dama kɛ Cheikh Tidiane rawda la, t'i ka ala bato kɛ. N'i taara i b'a bɔ de, i t'a minɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ala ko lakinni alladhina taqaw, nka minnu siranna rabbahum u damasa, lahum bɛ olu ye jannatun foro tajri a bɛ boli min tahtiha a kɔrɔ alanharu kɔɲaw khalidina fiha a bɛ duumɛ a kɔnɔ nuzulan jigin yɔrɔ. I y'a faamu dɛ, o aljanna nuzulan jigin yɔrɔ o b'u ye min indillahi ka bɔ Ala yɔrɔ wa ma indallahi fɛn fɛn bɛ Ala yɔrɔ khayrun o de ka ɲi lil abrari maa ɲumanw ye. Wa inna min ahlil kitab i k'a la a bɛ kitabu don kɛrɔ la man yuminu minnu bɛ limaniya billahi Ala la wa ma unzila ilaykum ani mun na jiginna Qur'ana la wa ma unzila ilayhim ani min jiginna olu kan khashi'ina u sɔnnen dɔgɔyalen lillahi Ala ye la yashtaruna u tɛ falenni kɛ bi ayati llahi Ala ka kabako la samanan qalilan sɔngɔ fitinin na ulaika lahum abu ajrum ka sara inda rabbihim u dama sayɔrɔ inna allaha Ala sari'ul hisabi a ka fɛsɛ fɛsɛ ka teli. Ya ayyuha alladhina amanu aw maa minnu silamɛyara aw maa minnu limaniyara isbiru Ala ko a ye sabari ala ta'ati wal masaibi wa anil maasi Ala batu kan i y'a faamu o de bɛ ɲɛfɛ ani kɔrɔbɔli ani ka Ala kuta ye k'a to yen wa sabiru a ye ɲɔgɔn dɛmɛ sabari la a y'a mɛn dɛ al kufra fala yakunu asaddu sabran wa rabidu aw ka ɲɔgɔn mina jihadi la wattaqullaha aw ka sira Ala ɲɛ la'allakum a dɔrɔ aw tuflihuna aw bɛ kunnandiya. Ala k'an kunnandiya. Suratu nisa'i madaniyatun wa ayatuha sittun wa sab'una wa mi'atun. I y'a mɛn dɛ, nin sura in a fana dira musow ma. Ala ye musow bonya kosɛbɛ. Sura ma di cɛw ma fɔlɔ dɛ, musow ta kɛ ni filɛ nin ye. I y'a mɛn dɛ, awa n'u nana ko musow ko silamɛya ɲinɛna u kɔ, ne baw a ye ko lɔn dɔɔni. Kolɔnbaliw minnu bɛ fɛ ka aw ta tiɲɛ, olu de nana aw nɛgɛ ko kuranɛ ɲinɛna aw kɔ. Ala ye sura kuntigi sugandi ko sura mumɛ a ko suratu nisa wa a bɛna musow ka sariya dɔrɔn de fɔ yan. Aw kana nin kɛ musow la, aw kana nin kɛ musow la, muso ni nin ka kan, muso ni nin. Cɛw ta ma fɔ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. A ko bisimilahi Ala tɔgɔ dɔn arrahmani Ala tɔgɔ dɔn arrahimi Ala tɔgɔ dɔn. Ala ko ya ayyuhan nas i y'a ye a ko aw hadamadenw ittaqu rabbakum a ye sira aw damasa ɲɛ alladhi khalaqakum ale Ala mun ye aw da min nafsin ka bɔ ni la wahidatin kelen pe o de y'aw bɛɛ bɔra adama de la cɛ o muso a bɛɛ ye adamaden de ye wa khalaqa minha a y'a da ka bɔ a la zawjaha a furu ɲɔgɔn o de a y'a da min dil'i min i y'a mɛn dɛ min dil'in min adla'ihi al-yusra a ye Hawa da i y'a mɛn dɛ ka bɔ Adama galaka la a galaka min ni o b'a numan yan fan fɛ wa bassa fiha wa bassa minhuma a y'a bɔ u fila la rijalan kasiran cɛ caman wa nisaan ani muso wattaqullaha a ye sira Ala ɲɛ tasaaluna bihi i y'a mɛn dɛ aw bɛ ɲininka Ala ɲɛ siranya min na wala minnu b'a kara tasaaluna nka anw b'a kara tasaaluna bihi i y'a faamu dɛ walarhama Ala ko k'a ni sinji k'a bɛ n'aw ɲininka aw ka sinji la. An ka hakili to sinji la dɛ, sinji hakili to a la. Ni min ta tiɲɛlen don a dilan o de da ka di la. Ni min ta ka ɲi a minɛ ka ɲa. Ala deli Ala kana fɛn baasi don a la an ka dɔ fara a dilanni kan. Wal arhama a y'aw hakili to sinji la sabula inna allaha Ala kana a kɛra raqiban alaykum tɔmɛli masa don aw sanfɛ. I y'a mɛn arrahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu allah wa man qata'ani qata'ahu allah wa y'a mɛn dɛ wa musilatul arhami takhtalifu bi ikhtilafi nasi. A ko sinji a gulonnen bɛ al arshi de la. Don o don sɔgɔma a bɛ duwawu la a bɛ dangali la a b'a fɔ Ala n tugubaga o tugu o de ye barika don a tigi la. Ala n tigɛbaga a kɔ tigɛ. O de la sinji tigɛ la Sadio kana sika a tɛ den ɲɛnama wolo fiyewu. Sinji tigɛ la na i b'a sɔrɔ a den bɛɛ ma fisi fasa ma piripara a kɔ tɛ barika. N'i y'i ban sinji la ayi Ala ta a tɛ ɲuman yɛrɛ d'e ma surtout ko dɔ k'a minɛ. O tuma sinji tigɛ man ɲi. I y'a mɛn dɛ, a ko awa ko sinji tuguli a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ faminhumul ganiyu wal fagiru awa yalɔ kɛ ni fantan ani faama olu ka sinji tugu bɛ cogo di falwajibu alal ganiyi almuwasalatu bil hadaya. I y'a mɛn dɛ, wa tahafu wal kalamu liini. Ahan, a ko min ye wajibi ye e setigi kan, i balima fantan, waati bɛɛ i k'i bolo ci a ma, waati bɛɛ i ka dɔɔnin ci a ma. Wa n'i n'a ye ɲɔgɔn ye, i ka kumakan nɔgɔmaninw f'a ye, parce que e ka kuma goya man go ale bolo. A ɲɛ b'a la k'e bi ale sanfɛ. N'i ye kuma dɔ fɔ, a b'a fɔ k'a wala k'a bɛ a ka nafolo de kama don. Fantan fana bɛ jɔ a yɛrɛ la. Aa, e ka kuma nɔgɔmaninw f'a ye, i ka majiginkanw f'a ye. Wa alal fagiri billini wasa'yi lahum wa mu'asharatuhum bil ma'ruf. Aha, e fantan in fana, e fana k'i gɛlɛya, i ka kuma nɔgɔmaninw fɔ, e ka to ka taa bɔ ale la. Tan tɛ ale bolo ka taa e bara o. Ah, nka fantan dɔw fana ta, Ala ka yafa n ma, ah, fantan dɔw fana ta, hasidiya b'a la dɛ. Karisa ye ne balima de, mais a ma deli ka na n bara wa, n tɛ s'a bara dɛ, ne natalen t'a la. A ma so la n fa, ale ka ciw de ka ca, e ta man ca. E ka to ka taa bɔ a la. Ah, k'a to kɛ i mana taa, a t'i gɛn, a t'i neni. Bisimila, balimaya in ka d'a fana ye, mais temps de tɛ ale bolo ka taa i bara. I kana ka tagabaliya i ma filɛ ko juguya don. E de ka tagali kɛ, donc tagali tɛ ale ta ye. An ka nin faamu kosɛbɛ dɛ, i y'a mɛn dɛ. Nka dɔw ka yeta man dɔgɔnin na. Wala farqa bayna al ahya wal amwati. A ko su ni ɲanama, o fana bɛɛ bɛ ten. Yalɔn kɛni i masa fatura, i balima fatura, tuma ni tuma, taa i jɔ a kaburu kunna, i ka taa dugawu kɛ. O ka ɲi, o fana ye sinji tugu de. Taa i taa, n'i donna kaburu dɔ la, ciw cayara cogo cogo, don dɔ la kare fara, aa, nin ye karisa de ye, i b'i sigi, i bɛ dugawu k'a ye, i bɛ tɛmɛ, i bɛ taa. I mana don, i bɛ dugawu kɛ kaburu dɔ bɛɛ ye. O ye kaburu dɔ bɛɛ ka dugawu ye. Mais balimaya kɛrɛnkɛrɛnnen b'i ni minnu cɛ, tuma kelen kelenninw na, i bɛ olu kɛrɛnkɛrɛn a la. Jawɔ, e ɲɛ t'u la, mais olu ɲɛ b'i la, olu ɲɛ b'i la. I b'o min k'u ye, a ka d'u ye kojugu, a b'u kunna wolo. Nka e mana don dɔrɔn, i ɲinɛn'u bɛɛ kɔ. Fana man ɲi, i y'a mɛn. An ka hakili to an ka sinji la, a ɲɛnama a n'a su, an ka to k'a ɲɛnamaya. I y'a faamu dɛ, o de ɲɔgɔn tɛ. Inna Allaha kana alaykum raqiban. Ala ko wa atul yatama, ay yatimɛden ka nafolow d'a ma, amwala, u ka nafolo la. Wala tatabaddalu lkhabitha, aw kana nafolo juguman in falen, bitayibi, nafolo ɲuman na. I y'a mɛn dɛ, nafolo yatimɛ, a fa sara, e de bɛ yen, a ba man farin ka kuma. I y'a ye, muso caman tɔɲɔlen don denw ka nafolo kama. A ba man farin ka kuma, e kana nafolo in ɲumanw bɛɛ ta k'a di i ni denw ma, k'a koloma yɔrɔ ta k'i b'o di fɛnw ma. Nin fana ka ca an balima filaw de la. Ahan, ni min kɛ ni fa sara, i ka dɔgɔ, ayi, e tɛ misi wolo t'a sɔrɔ, i tɛ saga wolo t'a sɔrɔ. Minnu tɛmɛna wolo kan ka ban dɔrɔn, a fɔ k'i fa tun t'a yɔrɔ, olu damaninw de bɛ mina mina k'a yira i n'i ba la ko awa, ko nin de tun y'a ta ye, a y'a tila. Ɲuman ninnu bɛ to u yɛrɛ bolo. Ala ko aw kana kɛ wala tatabaddalu alkhabisa bitayibi, aw kana kɛ. Wala takuluha, aw kana yatimɛdenw ka nafolo in fana dumu. I y'a mɛn dɛ, aw kan'u ka nafolo, aw ka wala takulu amwalahum, aw kan'u ka nafolo dumu, ila amwalikum, k'a ɲagami aw ka nafolo la. Innahu, aw ka o min filɛ, kana huban, a kɛra jurumu de, kabira, min n'a ka bon kojugu. I y'a mɛn dɛ, a ko nin ye jurumuba de, a ye nin dabila. Nka wa in khiftum, n'aw siranna, an la tuqsidu, k'aw tɛna ladiriya, fil yatama, yatimɛden ninnu ka hakɛ la, aw siranna aw tɛna ladiriya, fata, i y'a mɛn dɛ, fataharrajtum min amrihim fakhafu aidan an la ta'dilu bayna an-nisa'i idha nakahtumuhunna fankihuhunna. A y'a mɛn dɛ, fankihu, Ala ko a ye furu kɛ, ma taba lakum, min mana nɔgɔya aw ma, wala min mana diya aw ye, minan nisa'i, musow la, masana, fila, wasulasa, kelen fara kan saba, waruba, kelen fara kan naani. Ahan, a bɛ dan yan. Nin de y'a fɔ cogo ye. Mazhabu wɛrɛ bɛ yen, u b'a fɔ ko zahiriya mɔgɔw, olu bɛ min fɔ, o tɛ sawababa ye dɛ. Aa, olu ko Ala ko de ko masina, ko fila, k'i bɛ se k'o ta, wasulasa, i bɛ saba fara fila kan, ça fait duuru, waruba, naani bɛ fara duuru kan, ça fait kɔnɔntɔn. Ko silamɛ bɛ se ka muso furu fo kɔnɔntɔn, olu ka mazhabu la, a bɛ yen, o b'olu ta la. Fa in khiftum, awa, Ala ko n'aw siranna, an la ta'dilu, k'aw tɛna ladiriya, fawahidatan, k'aw ka dan kelen ma. Aha, kuma ka ca dɛ, han, nin kuma ka ca dɛ. Ala ko kelen, nka tuma jumɛn kelen? Ko n'i tɛ ladiriya. Dɔnnikɛlaw y'i kan ko ladiriya ye juma ye ko hali kelen bɛ dɔw kun ladiri tɛ o parce que u b'o kelen yɛrɛ to u bɛ taa tulonkɛ la ko kuma ala k'an bɛ adala juma ma yan. Ayiwa, bisimila. An Birama. Naam, bisimila. Aha, o kuma an ka ladiriya in ɲɛɲini k'a ɲɛ. Cɛ ni muso kiiri ka gɛlɛn kojugu. A kiiri ka gɛlɛn kojugu. Kiiri min don, ala kelen de b'a a walawala i b'a faamu. An bɛna taa s'a ma ɲɛfɛ. Yɔrɔ ladiriya min n'an ye min fɔ yan, ala ko n'aw y'a la aw tɛ se ka ladiriya k'aw ye dan kelen ma. Mais a bɛ taa fɔ ɲɛfɛ, walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i. An ka bɛ min ma, ala ko k'o tɛ se ka kɛ o. Min b'a to i kana fila ta, ladiriyabaliya in ko maa si tɛ se k'o kɛ, hali ni kelen b'i bolo i tɛ se k'o kɛ. Hali ni kelen bolo i tɛ se k'o kɛ. Kɛcogo min b'a la, a bɛ yen. Donc ni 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 ladiriya kɔrɔ ye jumɛn ye? Hadamadenya ye hakɛ dɔw de ye. O kelen o kelen ka hakɛ minnu b'i kan, n'i bɛ se k'o dafa, k'a sɔrɔ i yɛrɛ fana ka hakɛ ma tiɲɛ. An ka mɔgɔw bɛ ɲinɛ o de kɔ. I yɛrɛ fana ka hakɛ kɛni, o tɛ hakɛ tɛ cɛ yɛrɛ ye o. Hakɛ tɛ cɛ yɛrɛ ye. K'a sɔrɔ i yɛrɛ ka hakɛ ma tiɲɛ. Ne ko i b'i ta muso ninnu ka hakɛ dɔrɔn fɛ, san sa i yɛrɛ bɛ sa, i tɛ si sɔrɔ yɛrɛ. Ayi. I t'a sɔrɔ. Donc ala kan bɛ ladiriya min ma yan, ala kan bɛ ladiriya min ma yan, o ye de n'i tɛ se ka min ka hakɛ dafa, dan kelen kini ma, i ka tɔɲɔli kana caya. Tɔɲɔli kana caya. Sabula n'i ye fila furu, kelen ka hakɛ ma dafa, i mana fila furu, i ye dɔ fara tɔɲɔli kan. I mana saba furu, i ye dɔ fara tɔɲɔli kan. Filaw ka kuma, i ye lɔgɔ tigɛ wula kɔnɔ, i dɛsɛra k'i yɛrɛ ɲun, k'i bɛ dɔ wɛrɛ tigɛ ka fara a kan. Yala e taatɔ tɛ dugu kɔnɔ, wala i tɛgɛ lankolon ka taa. N'a ma ɲa, i sera ka hakɛ dafa, hakɛ minnu ka hakɛ dafa, a banna sariya la. Muso ka hakɛ ye jumɛn ye? Naani don. So jɔ i k'a d'a ma, a bɛ sigi yɔrɔ min, a fɛrɛ bɔ, a fɛrɛ bɔ, a ka sigiyɔrɔ sɔrɔ, o de ye suna ni farila, a k'o sɔrɔ. N'a y'o sɔrɔ, a ka kumakan duman mɛn i da. Ni nin naani sɔrɔla i ni muso cɛ, a ka hakɛ banna. A tɔ ye complémentaire de. F'i ka armoire bila ka so kɔnɔ, i ka lit bila ka so kɔnɔ, i ka kilimu bila yen, complémentaire don. Ala ko i ka so de d'a ma, a bɛ sigi yɔrɔ min. Ayi. A balo bɛ sɔrɔ, o sariya de bɛ fɔ la. A balo, a b'o sɔrɔ cogo min, i b'o d'a ma. An ka jamana bɛɛ n'i ka laada. A bɛ daraka sɔrɔ, a bɛ kulɔrɔ fana sɔrɔ, a bɛ sura fana sɔrɔ. A b'o min sɔrɔ, hadamaden a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ balo o la, a k'a fɔ k'a t'o fɛ, ko fo président muso ta, a f'i tɛ. Ayi, a f'i tɛ. Sariya de bɛ ka ɲɛfɔ dɛ. Hakɛ de bɛ ka ɲɛfɔ dɛ. Awa sariya ko hakɛ min ye finiko la, i dɛsɛra cogo cogo, san kɔnɔ complet fila. Nɛnɛ waati girima, funteni waati fɛgɛma. Sariya de y'a fɔ. Kana dɛsɛ nin na dɛ. Kana dɛsɛ ka kɛ muso ye. Awa n'a ka ga don, i ni musow cɛ la, ni su fila fila don, ni su kelen kelen don, n'a ka ga don, a banna, a k'a ka ga sɔrɔ siɲɛ kelen, a banna. Ala ko ko nin de ko nin de ye, n'i tɛ se ka nin de kɛ muso ye, dan kelen ma. Sinon musow cogoya, musow cogoya, sariya kitabu b'an kalan o la o. I bɛ musow furu, i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen, ale dumunikɛla tɛ, dumunikɛla tɛ. Tuma dɔw hali n'a ye maribaga duuru la ɲimi ka ji min, a tɛ kulɔrɔ fana dun. Nka dɔ b'i bolo, ayi, o kini hali n'i ye kilo fila tobi k'a d'a ma, a b'a di. O bɛ cogoya de don. Awa n'olu fila bɛɛ bolo, e ko ko e ye ladiri de ye, i ye maribaga tan na san k'a du fila bɛɛ ma, i ma dɔ in tɔɲɔ. I y'a tɔɲɔ. Awa min bɛ kilo fila dumu, i ye kilo fila d'o ma, i taara kilo fila di nin dɔ in ma, o dun tɛ n'a dumu. I ye tiɲɛni fana kɛ. O tuma ladiriya bɛ min? Mun bɛ kelen o kelen fa, o d'o ma. O tɛ jɛngɛlenya ye. Ayi, nin filɛ, ale yɛrɛ janja ye 1 mètre 80, a ka bon sanfa dugufa. Nin ye fasamani surumani de ye. Sali sera, complet kelen kelen kara k'a d'u ma. Mais n'i ko i bɛ bazin mètre tan tan d'u ma, mètre tan ye nin ka complet kelen, a bɛ nin ka complet fila de ma. O tuma ladiriya ye jumɛn ye? Complet kelen de ye ladiriya ye. Mais e ye mɛtiri 10 di nin ma, nin k'i tigɛ k'i fili, a ye nafasa, a ye mɛtiri 10 d'a ma, e dun ye mɛtiri 5 de don. N'a ye kuma caya, i bɛ tilancɛ b'a la. Sariya man nɔgɔn dɛ, Ibrahima. O de la Ala ko la walaw ittaba alhaqu ahwaahum. Ni Ala tun tugura u ni dingow kɔ, la fasadati ahlu wala samawati wal ard. Ko sankolo dugukolo in bɛ tiɲɛ. An bɛ ladiriya min fɔ la, ladiriya ye jumɛn ye? U kelen o kelen ka hakɛ wajibiya, u bɛ se k'o sɔrɔ. I yɛrɛ ka hakɛ, i ka ni lafiya, i b'o sɔrɔ, a banna. A ma fɔ i k'u tɔɲɔ, i tɛ dumuni d'u ma, i tɛ fini d'u ma. Ayi, sariya la, n'i y'o kɛ dɔrɔn, sariya b'a fɔ e tɔɲɔlikɛla, a kan'u tɔɲɔ. Mais a likisilama, o bɛ dépend i yɛrɛ ka ni dingo la. Wa o likisilama in sɔrɔli fana, o bɛ sɔn ka dépend a tigi yɛrɛ de la. Ahan, Cɛrɔ Mamudu Diya b'a kuma in fɔ mɔgɔ, a bɛ dépend a tigi yɛrɛ de la. Bravo. I mana na don o don, i bɛ 20 du fila bɛɛ ma, i bɛ 20 d'u ma, dɔrɔmɛ 20. Sini n'i donna, kabiri m'i bolo don i pɔsi rɔ, a karisa kunu ye na diya de, Ala k'i sara. I mana na don in bara, i ma foyi di ne ma 20 dɔrɔn kɔ. N'i b'a d'u ma, i bɛ nisɔndiya jɔn t'a kɔrɔ? Min barika da. O y'a ta ɲa a yɛrɛ ye. Ɛ, ne ye 20 d'aw ma o, ni e nana fɔ ko n ma foyi d'i ma 20 kɔ, ni n m'a di dun? Donc o bɛ dépend i yɛrɛ, fusaya ninnu a bɛ dépend i yɛrɛ kɛcogo la, a bɛ dépend i yɛrɛ kɛcogo la. Cɛrɔ Abdurahman bana jugu tɛ, a ko cɛ bi ko misi tura de, yann'a ka muruti de i b'a nɛgɛ, n'a muruti de a tɛ minɛ dɛ. Ala k'a hakili ɲuman d'a ma. O de don, e ka hakɛ min b'u fɛ dɛ, n'i tɛ k'o sɔrɔ, a bɛ ɲa e bolo cogo min, sariya b'o di e de ma. I m'a ye, n y'a dɔ ye siya kitabu dɔ la, o kabakoba, o bɛ min fɔ a la, o ko ko misali la, n'i ye muso 4 furu, ko sariya bɛ muso su kelen kelen di muso kelen o kelen ma lɔgɔkun kɔnɔ, ko su 4 ye musow ta de ye, komi ko su 3 k'o y'i yɛrɛ ta de ye. Ayi, o y'i yɛrɛ ta de ye, o su 3 in. Ayi, su falentinu ye ko ni min ka di i b'a fɔ ka t'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la, aw yɛrɛ ta de ye, ko y'i ka hakɛ de. Nka o t'an ka masabu kɛ nin dɛ. N'i y'o kɛ, i bɛ bɔ télé la dɛ. Nka o t'an ka masabu la. Nka siya kitabu dɔw y'a sɛbɛn tan. Olu y'a sɛbɛn tan. Nka nin bɛɛ kun ye mun ye? O ye hadamadenya bɛ balo maslaha dɔ de kan. Aw ka ɲɔgɔn faamu ten. Nka cɛ ka kuma in fɔ, walayi, a kɛra Yasin la kɛ. Cɛkɔrɔba in t'a dɔn n'a balolen don, Ala ka hinɛ cɛrɔ la. A don cɛrɔ ye waajuli kɛ nin ko la. Cɛkɔrɔba in nana ko cɛrɔ ma k'ale fɛ ka cɛrɔ ɲininka, ale bɛ ko dɔ kɛ, ko ni sariya ye mun fɔ a la. Cɛrɔ ko ko muso 2 de b'ale bolo. A ko mɛ ni ale ye fɛn fɛn san dugu kɔnɔ, a b'a tila k'a kɛ 3 de ye. Ko n'a y'a kɛ 3 ye, a bɛ kelen dogo pɔsi kelen na, a bɛ dɔ in dogo pɔsi dɔ in na, a bɛ kelen minɛ a bolo. N'a donna lu kɔnɔ, lu kɛnɛ la, muso nin b'a fɔ awa, a ye hɔn, a y'a tila aw 2. A dun u 2 k'a tila. Komi k'a b'a to n'a ni muso fɔlɔ in fɛrɛ la, k'a b'a fɔ ye ko na yan, ko y'a ye n ye nin furu sa, a tɛ n ka kow faamu le, ni n y'a bila a bɛ fɔ ko n dɛsɛra, sinon ne hakili bɛ de la, e de ye ne denw ba ye. Awa, n ye min d'aw ma, o y'aw 2 niyɔrɔ ye, a bɛ kelen nabɔ, hɔn, nin ɲɛ ta de ye, a kana bɔ a kalama dɛ, e de ko ka di ne ye, a b'o di muso fɔlɔ ma. A b'a to fo n'a ni filanan in fana fɛrɛ la, a bɛ filanan in fana labɔ, a b'a fɔ ɛ nin kɛni a b'a denw de kɔrɔ yan, ni n y'a bila dɔrɔn ko n y'a gɛn ka bɔ a denw kɔrɔ, e de ko ka di ne ye. Hɔn, nin na kana fɛn f'a ye dɛ. Awa, nin mara dɔ in y'aw 2 ta, ni ni kelen ta ye, a b'o don fana ma. A y'o fɔ tuma min, a don cɛ dɔ yɛrɛ yɛrɛ la f'a ye k'ala k'a d'a la. Cɛ dɔ ko a ko cɛkɔrɔba bɛ lakaranni de la yan dɛ. Awɔ, cɛ dɔ ko i ka tilali kɛ ni tilennen don, a ko i ka kumakan ninnu n t'olu de kɔrɔ lɔn sa. Ne ko olu fana o de ka d'u ye. Ala y'u fana jarabo de, f'i k'a fɔ dɔrɔn n tɛ karisa fɛ, ale tɛ nisɔndiya, k'a sɔrɔ i dun b'a fɛ, n'i t'a fɛ i b'a mara wa? Mɛ e k'a fɔ dɔrɔn i t'a fɛ. Ala k'a hakili ɲuman d'an ma. Ɲumanw b'u la sa, nka sɛgɛn yɔrɔw ka ca. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. O kuma o tuma sa, a mara cogo ɲuman a bɛɛ de bolo, mɛ i gɛlɛya hakɛ ninnu, O de kana dɛsɛ, a tɔ bɛ Ala de bolo. Ɔhɔn, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Amin. Ala ko fa in khiftum an la ta'dilu, n'aw siranna ladiriya ye, fa wahidatan, kelen pe. I y'a mɛn dɛ. Aw ma malakat aymanukum, walima aw ka jɔnmuso minnu b'aw bolo. Zalika, a ko o mun filɛ, o de ka ɲi. Zalika, o de ka ɲi. Alla ta'ulu, aw kana dan sago. Adana, o de ka surun. Alla ta'ulu, aw ka dan sago. Wa atun nisaa, a ye dili kɛ musow ma, sadukatihinna, u ka furu nafolo, nihlatan, a y'a d'u ma a dafale. Fa in tibna lakum an shay'in minhu, nka n'u ye do b'a la u yɛrɛ ye, nafsan, k'a sɔrɔ a ka d'u yɛrɛ de k'a d'aw ma, fakuluhu, a y'a dumu, hani'an, k'a sumaya aw la, hani'an, a dagale, mari'an, k'a sumaya aw la. I y'a faamu dɛ. Wala tutu sufaha, awa minnu ni ko nalomaw don, u tɛ ko lɔn, aw kana d'u ma amwalahum, u ka nafolo, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, Ala ye nafolo in kalifa di aw de ma. I y'a mɛn dɛ. Ya cɛkɔrɔba sara, a denw tɛ ko lɔn kosɛbɛ, ka nafolo ta dɔrɔn k'a t'u tigɛ. Awa teri juguw fana bɛna don u la ka nafolo bɛɛ bafuye ka ban k'u bila fantanya la. Ala ko aw kana kɛ, a y'a to fo den ninnu ka ko lɔn. I y'a faamu dɛ. Warzuquhum minhu, i y'a mɛn dɛ, a ye dɔ d'u ma la. Waksuhum, aw k'u ka fɛrɛ bɔ d'u ma. Wa qulu lahum, aw k'a f'u ye qawlan ma'rufan, aw ka kumakan ɲumanw, aw k'o f'u ye a kɔnɔna la. Wabtalul yatama, Ala ko a ye yatimɛden ninnu kɔrɔbɔ, hatta idha balagu nikaha, fo n'u nana se furu ma tuma min. I y'a faamu dɛ. N'u sera furu ma, fa in anastum minhu, n'aw y'a ye u la, minhum, ka b'u la, rushdan, k'a f'u ye ko dɔn, u bɛ se ka dilanni kɛ, fadfa'u, a ye diili kɛ, amwalahum, ka nafolo, ilayhim, ka taa u ma. Wala ta'kuluha, aw kana dumu, israfan, dansago la, wa bidaran, yani ani teriya la, walasa yan'a ka bonya, an yakbaru, yani yatimɛ in ka bonya k'aw b'a ka nafolo d'u ma. Ala ko wa man kan, ni mɔgɔ min kɛra ganiyan, ko se b'i ye, falyasta'fif, o ka yafa yatimɛden ka nafolo kɔ. Wa man kana faqiran, ni maa min kɛra fantan ye, falyakul, a ka dumuni k'a la, bil ma'rufi, cogoya min n'o ka ɲi. O de ye o jumɛn ye? A ka jago kɛ n'a ye, tɔnɔ min bɛ sɔrɔ, a k'o dumu. Nka yatimɛden ka nafolo, a kana fɛn b'o la dɛ. Nka ka nafolo lalen to dɔrɔn, don o don i bɛ taa 100 fosi ka b'a la, i bɛ 1000 fosi, ha, kabiri jurunin bɛ yogoba laban na, f'i bɛna jurunin foni k'a fi, o t'a dumu cogo ye. I y'a mɛn dɛ. I bɛ jago de kɛ, tɔnɔ min bɛ sɔrɔ, i b'o dun. Nka yatimɛ ka nafolo lalen e bolo dɔrɔn, dɔɔni dɔɔni i b'a fosi fosi, ayi, o man ɲi, o tɛ hɛrɛ y'a ma. I y'a mɛn dɛ. Dɔɔni dɔɔni a bɛ bonya cogo, o b'a sɔrɔ a banna. Ala ko de i ka dumuni k'a la cogoya min ka ɲi, o ye de baara kɛ n'a ye, tɔnɔ min bɛ sɔrɔ, i b'o dun, ale b'a ka nafolo kun sɔrɔ i bolo. Ala ko fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, awa n'aw b'u ka nafolo d'u ma lon min, fa ashhidu alayhim, a ye seere k'a la. Wa kafe billahi, a kini wasara Ala ye, hasiban, kɔrɔ i y'a mɛn, fɛsɛ fɛsɛli masa, a wasara Ala ye seere ye, nka aw yɛrɛ ka seerew k'a la. I y'a mɛn dɛ. Ala ko lirrijali nasibun, a ko nin yɔrɔ bɛ cɛw ye, mimma tarakal walidani, masa fila ye min to, wal aqrabuna, ani balima surun, walin nisa'i, a ko musow, nasibun, nin yɔrɔ bɛ musow ye, mimma tarakal walidani, masa fila ka nafolo tole, wal aqrabuna, ani balima surun, mimma qalla, a dɔgɔyara minnu ka b'a la, aw kasura, walima a cayara, nasiban, a ko nin yɔrɔ don mafrudan, ale Ala de y'a kɛ farida ye, musow t'a dɔn. Wa idha hadara alqismata, n'a sɔrɔla tiɲɛ tila yɔrɔ la, ulil qurba, balima surun, wal yatama, ani yatimaw, wal masakin, ani miskinaw. Nafolo bɛ tila la, ɛ, karisa sara, a fɔra patron ba ka tiɲɛ bɛ tila bi, a balimaw bɛ yen minnu tɛ se ka don tiɲɛ la, nka u nana bɛn ni tilali ma. Quartier miskinaw, olu fana nana lakalita ɲini na, olu fana nana, yatimɛden wɛrɛw, olu fana bɛ yen nɔ. Ala ko farzuquhum minhu, a ye do b'a la, aw ka d'u ma, a do b'a la, aw ka d'u ma, aw k'u ɲɛ bɔ sira la. Wa qulu, aw k'a f'u ye, lahum, kumakan, wa qulu qawlan, aw ka kumakan f'u ye, ma'rufan, kumakan min n'a cɛ ka ɲi, n'a ka ɲi. I y'a faamu de. Fulaw ka kuma, aw k'u godolu bɔ sira la. Wal yakhsha alladhina, Ala ko a ka siran, law, maaw ka siran, law taraku, n'u tun ye toli kɛ, min khalfihim, u kɔfɛ, zurriyatan, denbaya, da'ifan, lafule, khafu alayhim, U siranna u kan, falyattaqullaha, u ka siran Ala ɲɛ, waliyaqulu, u k'a fɔ, qawlan sadidan, kumakan tilennen, o de ye kumakan sawabama ye. O kɔfɛ, inna alladhina yakuluna amwala alyatama, a ko minnu bɛ ka yatimɛden ka nafolo dumu zulman, tɔɲɔli la, innama yakuluna, u k'a dɔn u bɛ fɛn min dumu na, fi budunihim naran, tasuma de b'u kɔnɔ, wasayaslawna, u bɛ n'a don sa'iran, jahannamaso min tɔgɔ sa'ir, u bɛ n'a don yen. I y'a mɛn dɛ, nafolo haramulen dumuni, a b'i ko i bɛ jifasogo de dumu na. A ko tasuma dɔrɔn de b'a tigi kɔnɔ. I y'a faamu? Ala ko yusikumullah, ale Ala bɛ aw yamari, fi awladikum, aw denw na, lizakari, cɛ kelen, minhum kabula mithlu hadhi lunthayain, o bɛ muso fila ni yɔrɔ sa. Ni lutigi sara, cɛkɔrɔba sara, denw cɛman ni musomanw, n'aw bɛ tiɲɛ tila, muso fila bɛ min sɔrɔ, aw b'o di cɛ kelen ma. Fa in kunna nisaan, ni ka sɔrɔ musow dɔrɔn don, fawqa thnatayni, u bɛ fila sanfɛ, falahunna thulutha, nafolo tila saba filanan, o bɛ d'u ma. N'aw y'a tila sigiyɔrɔma saba, fila o bɛ d'u ma. Bimaana ni wɔɔrɔ don, 60, i mana tila sigiyɔrɔma saba, 20 20 tɛ wa? 22 ye 40 ye, o bɛ di denmuso fila in ma. I y'a faamu dɛ? Tɔ ye masaw ta ye. Mimma taraka, mimma taraka, su ye min to. I y'a mɛn dɛ? Wa in kanat wahidatan, nka ni denmuso kelen don dun, falaha nisfu, awa nafolo tilancɛ o bɛ ta ka di denmuso in ma, wali abawayi, su masa fila, likulli wahidin minhuma, a masa fila kelen o kelen, a sudusu, tila wɔɔrɔnan, u b'a fɔ un sixième, o bɛ d'o ma, mimma taraka, min tora, in kana lahu waladun, ni dencɛ b'a bolo. Fa in lam yakun lahu waladun, ni den t'a bolo dun, wa warisahu abawahu, a masa fila olu de b'a tiɲɛ ta. I y'a mɛn dɛ? Fali ummihi, a ko a ba kini o yɔrɔ la, fali ummihi, a ba bɛ taali kɛ asulusu, nafolo tilana tila sabanan. Fa in kana lahu ikhwatun, ni balimakɛw b'aw bolo, isnani fasa'ida zukuran wa inasan, fali ummihi sudusu, ba o bɛ taa wɔɔrɔnan na, ba bɛ tila wɔɔrɔnan ta. Den sara, a y'a mɛn dɛ, ba bɛ tila wɔɔrɔnan ta, min ba'di wasiyatin, wasiya sɛbɛnnen kɔfɛ, yusi biha, n'a ye dili ko la, aw dayinin, wala juru. I y'a faamu dɛ? Aba'ukum, aw faw, wa abna'ukum, ani aw denw, la tadruna, aw t'a dɔn, ayyuhum aqrabu lakum, min ka surun aw la, naf'an, nafa la. I y'a faamu dɛ? Aw t'a dɔn aw bɛ jɔn nafa sɔrɔ ka tɛmɛ jɔn kan. O tuma n'a fɔ to a kɛ ten, faridatan, nin ye farida ye, min Allah, ka bɔ Ala yɔrɔ. Inna Allah, Ala, kana, kɛra, aliman, lɔnni masa don, hakiman, kiiri tigɛ ɲuman masa don. Walakum nisfu, a ko cɛw, aw bɛ nafolo tilancɛ ta, mimma ma taraka azwajukum, aw musow ye nafolo min to, in lam yakun lahunna waladun, nka ni muso in ma den sɔrɔ. N'i ye muso furu, a ma den sɔrɔ, nafolo b'a kun, n'a fatura, nafolo tilancɛ o y'a cɛ ta de. Fa in kana lahunna waladun, nka ni den b'u bolo, falakumu rubu, cɛ bɛ bɔ tilancɛ la, a bɛ t'i jɔ tila naaninan na, un quatrième, mimma tarakna, aw musow ye min to, min ba'di wasiyatin, ladirika wasiya kɔfɛ, aw dayinin, walima juru min tun b'a la n'o bɔra a la, wala hunna, a k'a bɛ muso ninnu fana ye, arrubu, nafolo tila naani na, mimma taraktum, n'a cɛ sara. Nka sariti, cɛ sara, nafolo bɛ yen, muso b'a bolo, a ma den sɔrɔ, in lam yakun lakum waladun, a ko ni den tɛ cɛ bolo, muso ta ye tila naani ye. Fa in kana lakum waladun, nka ni den b'u bolo dun, falahunna thumunu, muso bɛ bɔ yen, a bɛ taa tila seeginnan na, un huitième, mimma taraktum, aw ye min to, min ba'di wasiyatin, wasiya kɔfɛ, tusuna biha, aw bɛ wasiya kɛ min na, aw dayinin, walima juru. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan, n'a sɔrɔla mɔgɔ de tiɲɛta ka yɛlɛ, mɔgɔ min an y'a ye a filɛ an bara, a bɛ baara la, an tɛ balima si lɔn a la, a ma muso fana furu, a sara, a ka nafolo, awa a ka jatigiw ani dugutigiw ani alimamiw, olu b'a tila, a banna. A bɛ fɔ de ma kɔrɔ ka tiɲɛ ta ka yɛlɛ cibola, aw t'a su kasi. Aw imra'atun, wala muso don, wala hu akhuna ukhtun, ni balimakɛ b'a bolo wala balimamuso, fali kulli wahidin minhuma sudus, ninnu fila kelen o kelen, olu bɛ taa jɔ wɔɔrɔnan na. Fa in kanu, n'u kɛra, aksara min zalika, min ka ca fahum suraka'u fi sulusi u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ nafolo tila sabanan na i y'a mɛn dɛ min ba'di wasiyatin wasiya kɔfɛ yusi biha aw daynin wala juru ghayra mudarrin min ni ka sɔrɔ degun seli tɛ wasiyatan nin ye ladilikan ye min allahi min bɔra ala yɔrɔ wallahu ala alimun lɔnni masa don halimun munya masa don tilka a ko nin kiiri minnu filɛ hududullahi nin ye ala ka dancɛw de wa man yudi illah ni maa min ye ala bato wa rasulahu a n'a ka ciba yudkhilu a b'a ladon jannatin foro tajri a bori min tahti a kɔrɔ al anharu kɔɲaw khalidina fiha a bɛ duumɛ a kɔnɔna wa dhalika al fawzu de kunnadi al azimu min n'a ka bon wa man ya'si llah a ko maa min ye ala kuta wa rasulahu a n'a ka ciba wa yata'adda hududahu a ye dan sago yudkhiluhu a b'a don jan naran tasuma la khalidan fiha a bɛ duumɛ a kɔnɔna la walahu a b'a azabun muhinun dɔgɔyama lajaba wallati yatina alfahisata a ko wa minnu ni ka sɔrɔ olu de bɛ tulonkɛ kɛ min nisaikum ka bɔ aw musow la fastashidu a ye seereyali kɛ alayhinna u kan arba'atan arba'atan minkum mɔgɔ naani ka bɔ aw la fa in shahidu n'u seereyara fa amsikuhunna a y'u mara fil buyuti so kɔnɔna la hatta yatawaffahunna almautu fo saya k'u sɔrɔ yen aw yaj'ala allahu lahunna wala ala k'a k'u ye sabilan bɔsira o de y'u ka bɔcogo sɔrɔ walladhani yatiyaniha minnu fila bɛ na ni janaya in ye wala lutuya n'u y'a kɛ i y'a faamu dɛ cɛ ni muso in minkum ka bɔ aw la fa azuhuma a y'u lajaba fa in taba n'u tuubira wa aslaha u ye ɲaali kɛ fa a'ridu anhuma a y'u to yen inna allaha kana tawwaban a kɛra rahiman hina masa don a ko laysat innama tawbatu k'aw k'a dɔn tuubi alallahi ala fɛ yen lilladhina mɔgɔw ya'maluna su'a minnu bɛ juguman baara bi jahalatin u t'a dɔn juguman don summa yatubuna u bɛna segin min qaribin ka segin o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na fa ulaika a ko olu kɛni yatubu llahu alayhim ala b'u ka tuubi mina wa kana allahu ala sifaya kɛra aliman lɔnni masa don hakiman kiiritigɛ ɲuman masa don wa laysat tawbatu a ko tuubi kɛni ma kɛ lilladhina mɔgɔw ya'maluna sayyi'ati minnu bɛ juguman baara hatta idha hadara ahadahumul maut fo ni saya nana min ma qala i b'a kan mɛn inni tubtu lana ne kɛni n tuubira walalladhina olu de ye mɔgɔw ye yamutuna u bɛ matu u bɛ fatu wa hum kuffarun u kafiri lama ulaika ala ko a'tadna an y'a labɛn lahum u ye azaban aliman lajaba juguman na ya ayyuha alladhina amanu ala ko aw maa minnu limaniyara la yahillu lakum a tɛ daga aw ye an tarisu nisaa aw ka musow tiɲɛ ta karhan forcé la i y'a faamu dɛ aw ka musow tiɲɛ ta forcé la ala ko a tɛ bɛn wala an ta'duluhunna awa aw kan'u bali i y'a mɛn dɛ litadhhabu n'u ko u bɛ taga bi ba'di ma ataytumuhunna aw ye fɛn mun d'u ma n'u furu sara u k'u n'a bɛ taa wala su fatura u k'u n'a bɛ taa illa an yatina fo n'u ye natili kɛ fo ka natili kɛ bi fahishatin ni juguman na o de ye janaya ye mubayyinatin min ni ka sɔrɔ a bangelen don aw hiya bayyinatun ay zinan y'a mɛn wa ashiruhunna aw k'u jɛ ɲɔgɔn ya bil ma'rufi cogoya min ka ɲi wa y'a mɛn dɛ fa in karihtumuhunna n'aw y'u n'aw y'u kɔn fa asa a dɔrɔ an takrahu shay'an aw bɛ fɛn dɔ kɔn wa yaj'al Allahu fihi ala b'a kɛ a la khayran kathiran ala bɛ hɛrɛ caman k'a la wa in aradtum istibdal n'aw y'a kanu k'aw bɛ falenni kɛ zawjin makana zawjin aw bɛ muso dɔ bila dɔ nɔ la i y'a mɛn dɛ wa ataytumu ihdahunna aw ye dili kɛ u la kelen ma qintaran nafolo caman baden na fala ta'khudhu minhu aw kana minɛli kɛ shay'an foyi la ata'khudunahu aw b'a mina buhutanan tɔɲɔli la wa ithman ani jurumu mubinan min ni ka sɔrɔ a ka bon wa kayfa ta'khudunahu kun juman de la aw bɛ minɛli kɛ wa qad afdi a y'a a sera ba'dukum aw do ila ba'din dɔ ma wa akhadna aw ye minɛli kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ misaqan layidu la ghalizan min n'a ka gɛlɛn wala tunkihu aw kana furu kɛ ma nakaha aba'ukum aw faw tun ye muso minnu furu alla boni jahiliya tun ka go ah ni dutigi sara dencɛ fɔlɔ n'a bɔra a ba la a fa muso tɔ ninnu ale de b'u bɛɛ lasegin nin tun ye laada ɲegunnen ye dɛ n'an ka fɔlɔ mɔgɔw tun ka ɲi u ka laada dɔw fana bɛ yen kɛ dɛ silamɛya de fana y'o bali ɔhɔ silamɛya nana ɲumanw sɔrɔ yen. Nka juguman minnu sɔrɔ yen, an k'o fana fɔ, ale de ye nin bali. Ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, aw faw ye muso minnu tun ta, aw y'u bila, aw kan'o ta. Illa ma qad salafa, fo ni mun tɛmɛna. Innahu, a ko aw ta o mun filɛ, kana, a kɛra, fahisatan, ko cɛjuguba de, wa maqtan, ani jurumu, wa sa'a sabilan, sira cɛjugu don. Hurrimat alaykum, ala y'a haramu aw kan, i y'a mɛn dɛ, ummahatukum, aw baw, aw tɛ se ka olu furu, wa banatukum, aw denmusow, aw tɛ se ka olu furu, wa akhawatukum, aw balimamusow, aw tɛna olu furu, wa ammatukum, ani wa ammatukum, aw tɛnɛmusow, aw tɛ se ka olu fana furu. I y'a faamu dɛ? Aw tɛnɛmusow, aw tɛ ninnu si furu. Wa khalatukum, aw banincinninw, aw ba a balima saba bɛɛ, ani min bɛ ba ni fa la, ani min bɛ ba la, ani min bɛ fa la, a musoma, e tɛ k'a furu. Wa banatul akhi, i balimacɛ den, wa banatul ukhti, i balimamuso den, wa ummahatukum allati arda'nakum, aw baw minnu y'aw lamɔ, aw ye muso minnu sin min, n'aw bonyana, aw tɛ se ka olu furu. Wa akhawatukum, aw balimamusow, min arrada'ati, aw ni min ye sin kelen min, aw tɛ se k'o furu. Wa ummahati nisaikum, ani aw musow baw, o de ye aw buranw ye. Wa rabaibukum, ani aw ka lamɔdenw, lamɔden juman don, a b'o f'i ye, allati fi hujurikum, minnu b'aw bolo aw ka so kɔnɔ, min nisaikum allati dakhaltum bihinna, aw ye muso minnu furu k'a sɔrɔ u ni den bɛ ɲɔgɔn fɛ. I ye muso in sɔrɔ, a denmuso b'a bolo, e y'a furu, i y'a ladon, a n'a denmuso n'a n'i ka so, o denmuso in i den tɛ dɛ, nka a haramuna e k'a furu, e tɛ se k'o furu. Nka fa in lam takunu dakhaltum bihinna, nka n'aw ni muso ninnu ma don, dun faw tun ye furu kuma de fɔ aw da, e y'i t'o la, i y'a denmuso ye, i y'a sɔrɔ i b'o fɛ ka tɛmɛ ba in kan, ɛ, i b'a fɔ k'i ye ba in t'a ba ma, k'i bɛ nin de fɛ. Ala ko fala junaha alaykum, aha, ko jurumu t'o la. I y'a mɛn han? Ayi, den dɔrɔn, i bɛ fɛn sɔrɔ min t'o ye. Ala sɔnna, ni bere ni busan kɛ m'i la bɔ yen, i b'a i ni hɛrɛ tɛ bɔ yen. A ko wa halailu, awa o denmuso ninnu ko o dagalen don, abnaikum alladhina min aslabikum, aw yɛrɛ dencɛw, olu bɛ se k'o denmuso ninnu furu. I y'a mɛn dɛ? Wa an tajma'u, wa aw ka farali kɛ ɲɔgɔn kan, bayna lukhtaini, balimamuso fila, o fana haramuyara, illa ma qad salafa, fo ni min tɛmɛna. Inna allaha, ala, kan, a sifaya kɛra, ghafuran, yafa masa don, rahiman, hina masa don. Wal muhsanat, a ko muso furulenw, muso minnu fana furulen don, an ka ruba bila ɲɛfɛ, tan b'an bolo dɔɔni, minan nisa'i, ka bɔ musow la, illa ma malakat aymanukum, fo ni aw bolow ye minnu tigiyali kɛ. Kitaballahi, nin ye ala ka fasamantiya de, ala ka farida de, alaykum, aw kan. Wa ahalla lakum, a y'a daga aw ye, ma wara zalikum, fɛn mun bɛ nin kɔfɛ, an tabtagu, aw ka ɲinini kɛ, bi amwalikum, n'aw ka nafolo ye, muhsinina, furukɛlaw, ghayra musafihina, k'a sɔrɔ janayakɛlaw tɛ. Famastamta'tum, ala ko n'aw ye daamu ta, bihi min hunna, ka b'u fɛn fɛn na, fa atuhunna, a ye natili k'u ma, ujurahunna, u ka furu nafolo, a y'a dafalen d'u ma. Faridatun, nin ye farida ye. Wala junaha alaykum, a ko jurumu tɛ aw kan, fima taradaytum, aw jɛna min kɔ, aw laban jɛna n'a ye, bihi min ba'di alfarida, farila kɔfɛ. Inna allaha, ala, kana, a kɛra, aliman, kibaruyali masa don, hakiman, kiiritigɛ ɲuman masa don. Wa man lam yastadi minkum, ni se ma kɛ min ye, dawlan, a y'a mɛn, furu nafolo la, an yankiha almuhsanati, a ka hɔrɔnmusow furu, almu'minati, mu'minuna, i y'a faamu dɛ? Fa mimma malakat aymanukum, aw bolo ye mun tigiya, min fatayatikumul mu'minati, ka bɔ aw ka mumini musow la. Wallahu, ala, a'lamu, a b'a dɔn, bi imanikum, aw ka limaniya hakke, ala kini b'a dɔn, ba'dukum, aw do, min ba'din, ka bɔ do la, ala b'aw ka cogoya dɔn. Fankihuhunna, a ye muso ninnu furu, bi izni ahlihinna, n'u ka kɔrɛw ka diɲɛ, wa atuhunna, aw ka natili k'u ma, ujurahunna, furu na wa bil ma'rufi, cogo la min ka ɲi, muhsanatin, furukɛlaw, ghayra musafihatin, k'a sɔrɔ janayakɛlaw tɛ, wala muttakhidhati akhdanin, minnu bɛ minɛli kɛ janjuru la gundo la. Fa idha uhsinna, n'u ye furu kɛ, fa in atayna, n'u natila, n'u ye natili kɛ, bi fahisatin, janaya la, fa alayhinna, a bɛ olu sanfɛ, nisfu ma ala al muhsanati, min bɛ hɔrɔn muso kan, o tilancɛ o bɛ da u kan, minal azabi, lajaba la. Dhalika ako ni mun filɛ liman khasiya la anata ni maa min siranna janaya kiri ɲɛ o de nin bɛ fɔlɔ de a ka jɔnmuso ninnu furu tan cogo la minkum ka bɔ aw la wa an tasbiru n'aw sabarila khairun lakum o de ka ɲi aw ye wallahu ala ghafurun ya rahimun hina masalu yuridu llahu ala keni y'a laɲini yubayyina lakum a k'a bange aw ye wa yahdiyakum a b'aw kana sunana alladhina aw ka taasira min qablikum minnu kɔnna aw ɲɛ wa yatuba alaykum a bɛ tubi mina aw ye wallahu ala alimun lɔnni masadu hakimun kiri tigɛ ɲuman masadu wallahu ala yuridu a y'a kanu an yatuba alaykum a bɛ tubi mina aw ye wa yuridu alladhina maaw y'a kanu yattabi'una shahawati minnu bɛ tugu la u ni dingow kɔ an tamilu u bɛ jɛngɛli kɛ mailan aziman jɛngɛla min ka bon yuridu llahu ala y'a kanu an yukhaffifa ankum a k'a fɛgɛnya aw kan wa khuliqa linsanu hadamaden keni dara da'ifan a lafulen dɔrɔn de don ya ayyuha alladhina amanu ala ko aw maa minnu limaniyara la takulu aw kana dumuni kɛ amwalakum aw ka nafolow la bainakum aw ni ɲɔgɔn cɛ bil batili nkalon na illa an takuna fo n'a kɛra tijaratan jago de dɔw b'a ta k'a feere ka na wari sara dɔ ye i y'a mɛn dɛ bainakum aw an taradin minkum k'a sɔrɔ aw bɛɛ jɛlen bɛ ni a ye wala taqtulu anfusakum aw kana aw yɛrɛ kun faga inna allaha ala bikum rahi kana a sifa y'a kɛra rahiman bikum hina masa de don aw la wa man yaf'al dhalika ni maa min y'o kɛ udwanan juguya la wa zulman ani tɔɲɔli la fa sawfa nuslihi an bɛna a ladon wa kana dhalika o kɛra ala yasira ka nɔgɔ ala lahi ala kan in tajtanibu kabaira ma tunhauna a ko ala ko n'aw y'aw sɔbɔ jurumu belebeleba ninnu na kabaira ma tunhauna anhu nukaffir an bɛ yafa ankum ka bɔ aw ma sayyi'ati aw juguman na wa nudkhilkum an b'aw ladon madkhalan ladon yɔrɔ la kariman min ka bon wala tatamannaw ma faddala Allahu wala tatamannaw aw kana nata ma faddala Allahu bihi ala ye fasamantiya kɛ ni mun ye ba'dukum aw do ala ba'din dɔ kan lirrijali a bɛ cɛw ye nasibun niyɔrɔ mimma iktasabu u ye fɛn min baara walin nisa'i a bɛ musow ye nasibun niyɔrɔ la mimma iktasabna u fana ye min baara was'alullah a ye ala deli min fadlihi a ka fasamantiya la inna allaha ala kana a sifa y'a kɛra aliman lɔnni masa don bikulli shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen na ala ko wali kullin ja'alna an y'a kɛ cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen mawaliya tiɲɛtabagaw mimma tarakal walidani masa fila ye min to wal aqrabuna ani balima surun walladhina aqadat aymanukum aw ye minnu fana ka layidu sigi i y'a faamu de fa atuhum a ye dili k'u ma nasibahum u niyɔrɔw la inna allaha ala kana sifa y'a kɛra shahidan seere masa don ala kulli shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen na arrijal ala ko cɛ ninnu kini qawwamuna ala nisa'i fanga b'u la musow sanfɛ dɛ o kini n'o y'aw diya o de ye sawaba ye n'o m'aw diya aw ɲɛ b'a la bima faddala allah ala ye fasamantiya mun di ba'duhum u do ala ba'din do kan wa bima anfaqu an'u ye min di min amwali u ka nafolo la fasalihat qanitatun a ko muso ɲumanw qanitatun olu bɛ cɛw labato cɛ de furu nafolo bɔ e ma furu nafolo bɔ yala n'aw bilala sigi kɛ na wajibu don cɛ bɛ bila ɲɛfɛ a e ma furu nafolo bɔ ka cɛ daga o cɛ de ye furu nafolo bɔ pour que daga i y'a mɛn dɛ nka ala ko fasalihat furumuso ɲumanw qanitatun olu b'u cɛ labato hafizatun u b'u yɛrɛ kɔrɔsi lil ghaibi hali ni cɛ tɛ yen nɔ olu jan b'u yɛrɛ la ala k'olu de ye muso ɲumanw ye i y'a faamu dɛ bima hafizallahu ala ye min kɔrɔsili d'u ma ya wallati takhafuna ala ko aw bɛ siran muso minnu nusuzahunna k'a f'u bɛna ala kuta kɛ fa'izuhunna a y'u waaju a y'u waaju aw yɛrɛw n'aw tɛ se a ye maa ɲumanw bila k'u waaju n'o ma fɛn ɲa wahjuruhunna a y'aw yɛrɛ minɛ ka b'u la fil madaji la yɔrɔ la n'o ma fɛn ɲa wadribuhunna a y'u gosi darban ghayra mubarrahin in lam yarji'na bil hijrani gosili min don aha jogini gosili tɛ fanga gosili tɛ kɛlɛ gosili tɛ bagabagali gosili sariya b'o de fɔli ye voilà i k'a la bagabaga k'a kɛ i n'a fɔ i bɛna gosi de i bɛ girin n'a borila dɔrɔn i b'i jɔ i b'i kali ni ɲi minɛ n t'a to i la k'a sɔrɔ hali n'i y'a minɛ i tɛ foyi k'a la o de fɔra a ma fɔ i k'i k'a kan i n'a fɔ i ni filan bɛ ɲɔgɔn na o ma f'i ye dɛ i ni filan tɛ ɲɔgɔn na i ni filan tɛ ɲɔgɔn na i k'i kɛ cogo la ala ko fa in ata'anakum a n'u sɔnna k'u labato fala tabghu alayhinna sabilan e fana kana dalilu ɲini a kan o la sa A muso filila, a ye ko ni dɔ kɛ, i yɛrɛ ko i b'a ko sama, a ko yafa n ma, e fana ko i t'a dabila fo dunan bɛɛ de ka bɔ a kalama ko karisa ye nin k'i la. Yala o mɔgɔw fana bɛ yen? O cɛ jasilenw fana bɛ yen. Layi, cɛ dɔw jasilen don. I muso de don, a filila, a ye ko kɛ, i ko i bɛ kuma, a ko yafa n ma, a banna. Nka o ko samakun ka bɔ n'o ye fo ka taa fɔ kɛnɛma de, o ka taa fɔ mɔgɔ wɛrɛw ye, a bɛ tan de dɛ, a bɛ tan de waati bɛɛ. A kɛni ko i ka yafa a ma, o i tɛ yafa ma, i k'a to fo waati wɛrɛ tuguni i k'a di. O tɛ maa ɲɛnamaya ye. N'a seginna, i fana k'a dabila. Ala ko inna allaha kana aliyan, ale ye kɔrɔta masa ye, kabiran, bonya masa don. Wa in khiftum, n'aw siranna, siqaqa bainihima, ko cɛ ni muso in bɛ n'a fara, fab'asu hakaman, a ye kolɔnna ci, min ahlihi, cɛ in ka kɔrɔw la, wa hakaman, kodɔnna, min ahliha, musow ka kɔrɔw la. I y'a ye, ala ala mago tɛ laloma la. Wallahi, laloma hali ala mago t'a la. A bɛ yen ka mɔgɔw caya dɔrɔn, sinon nafa foyi t'a la. Ala ko n'aw siranna ko ninnu cɛ bɛna tiɲɛ, a ko a ye hakilima ɲini cɛ ka mɔgɔw la. Hakilima mun? Ala y'a fara a ko hakilima. Lalomaya ye bana ye dɛ. La hawla wala laloma, ala ka mɔgɔ min kisi a ma. Laloma ye, laloma problème ye min ye wa, a tɛ bila, a tɛ mara. Laloma o de, a tɛ bila, a tɛ mara. N'i y'a bila kara, n'i y'a mara kara. O tuma ala ka n'i n'a jɛ de, ala ka n'i n'a jɛ. A bɛ se ka kuma dɔ la ko hali n'a ko a b'i nafa, a b'i tɔɔrɔ. Hali n'a ko a b'i nafa, a b'i tɔɔrɔ. U b'a fɔ ko faamakɛ don, naloma dɔ delila ka tugu a kɔ k'a ko ka d'a ye. A fana naloma in gɛrɛ a yɛrɛ. Awɔ, awa, a y'i da ka sunɔgɔ ko naloma in k'a fin fɛ. Naloma in bɛ k'a fin fɛ, limɔgɔ nan'i sigi a kan, a ye limɔgɔ in gɛn, a ye limɔgɔ gɛn. Limɔgɔ y'i to la yɔrɔ, limɔgɔ dɔw fana bɛ ten. A ye limɔgɔ gɛn, limɔgɔ kila k'i sigi faamakɛ kunkolo kan. A y'a gɛn, limɔgɔ y'i sigi. A y'a gɛn dɔrɔn, a yɛrɛ dusu bɔra, a ye bere ta, a ye limɔgɔnin gɛlɛ. Masakɛ bɔ min kalama, limɔgɔ nɔ n'a ten na, a kɛ ni limɔgɔ faga. Ayiwa, laloma kɛ, n'a ko a b'i nafa, a b'i ale fɛ ka nimɔgɔ de bali ka sigi masakɛ la sanke masakɛ fara sunɔgɔ la. Ayiwa, ala ala k'an kisi a ma. I y'a mɛn dɛ. Ala ko hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan, a ko ninnu fila kɛ ni mana ɲali de ɲini, yuwaffiqillahu bainihima, ala b'u bɛn sen ma. Aha, ŋaniya ɲuman fila n'u sigira dɔrɔn, ala b'u bɛn sen ma. Aha, ala ka hakili ɲuman d'a ma. Inna allaha, ala, kana, kɛra, aliman, lɔnni masa don, khabiran, kibaruyali masa don. Wa'budullaha, a ye ala bato, wala tushriku bihi shay'an, aw kana fila fara a kan, wa bil walidain, masa fila, ihsanan, a ye ɲali kɛ u ye, wa bidhil qurba, ani balima surun, wal yatama, yatimaw, wal masakin, ani miskinaw, wal jari dhil qurba, i sigiɲɔgɔn k'a sɔrɔ balimaya b'i n'a cɛ, wal jaril junubi, ani walimɔgɔ nka i sigiɲɔgɔn don, wasahibi bil jambi, ani min b'i wal wasahibi bil jambi, ani min b'i kɛrɛfɛ sigiɲɔgɔnya la, arrafiqu fi safari aw sinaatin, wa qila azawjatu, wabni sabil, ani tagamaden, wa ma malakat aymanukum, ani aw bolo kɛni ye min min tigiyali kɛ aw ka kan hɔrɔnya fɛnw na. Inna allaha, ala, la yuhibbu, a t'a fɛ, man kana mukhtalan, maa kuncɛba, fakhuran, waso baganti. Alladhina yabkhaluna, maa minnu bɛ tɛgɛ gɛlɛya kɛ, wa yamuruna annasa bilbukhli, u bɛ tila ka mɔgɔw yamari tɛgɛ gɛlɛya la, wa yaktumuna, u bɛ dogoli kɛ. I y'a faamu dɛ. Ma atahumullahu, ala ye mun dɔ, min fadli, a ka fasamantiya la. Ɛ wa a'tadna, ala ye labɛnni kɛ, lil kafirina, kafiru ye, azaban muhinan, dɔgɔyama lajaba. Walladhina, ala ko maa minnu, yunfiquna, u bɛ diili kɛ, amwalahum, u ka nafolow la, ri'a annasi, i y'a faamu dɛ, hadamadenw ɲakun tilenna o dɔrɔn kama, wala yuminuna billahi, u tɛ limaniya ala la, wal yawmil akhir, ani lahara don na. U ye wa man yakuni shaytanu, ni shaytana kɛra mɔgɔ min, lahu qarinan, a jɛɲɔgɔn ye, fasa'a, a perdila, qarinan, jɛɲɔgɔn. Wa madha alayhim, a ko mun de b'u ka, law amanu, n'u tun limaniyara, billahi, ala la, wal yawmil akhir, ani lahara don na, wa anfaqu, u ye diili kɛ, mimma razaqahumullahu, ala ye fɛn mun d'u ma. Wa kana allahu, ala sifaya kɛra, aliman. Lonni masado ya faamu de. Inna allaha ala la yazlimu ate toñoli ke misqala dharratin mene mene ni hakela ya faamu de. Wa in taku hasanatun nin ɲuman do yudaifuha aba sigi ñoroma wa yuti abe natiri ke min ladunu ka bayoro ajran aziman sara belebele bada. Fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin ako cogo juma na ñinati manton bela min kulli ummatin bi shahidin an ye sere nati wa ji'na bika an ye nati ala ala shahidan sere ala haulai nunu sanfɛ yawma idhin ala ko odo yawaddu abakanu alladhina kafaru ma minu kafiyara wa asawu rasula ani munu ye ciba fo ɲɔgɔn kɔya law tusawwa bihimul ardu uni dugukolo n'u bɛ la ka law tusawwa n'a bɛ kaɲa u ye bihimul arda uni dugukolo bɛ kɛ kelen ye. Ya famu ya ayyuha alladhina amanu aw ma amanu liman la taqrabu as-salata aw kana gere salila wa antum sukara kasoro aw sulendo aw kana na salila aw sulendo hatta ta'lamu fawkado ma taquluna aw beka fɛn minnu fɔ wala junuban aw junubuto aw nɔgɔlen kana na illa abiri sabilin fo ni kasɔrɔ aw bɛ tagama sira la hatta tagtasilu fawkaw wa in yamede wa in kuntum marda naw banabagatɔ do aw ala safarin wala aw bɛ tagama sira la aw jaa ahadun minkum wala anana aw la kelema min alghaidi banango tagala aw lamastumu nisaa walma aw se ɲɔgɔn aw furu ɲɔgɔn ma falam tajidu ma'an aw ma ji sɔrɔ fatayammamu a ye taamamuya kɛ sa'idan tayyiban bɔgɔ jelen na y'a mɛn dɛ sa'idan tayyiban bɔgɔ jelen na famsahu aw ka masahali kɛ biwujuhikum aw ɲada wa aydikum ani aw bolo la. Inna allaha ala kana afuwan yafa masa ghafuran yafa masa do. Alam tara noko i ma filɛli kɛ ila alladhina ka taa mɔgɔw ma utu nasiban na ni yɔrɔ dira min alkitabi ka bɔ kitabu la yasuruna dalalata u bɛ fili fale wa yuriduna u b'a kanu an tadillu aw ka fili as-sabila sira la. Wallahu ala a'lamu abadu bi a'daikum aw jugu ye mɔgɔ minnu ye ala b'a bɛɛ lajɛlen dɔn. Wa kafa billahi aw wasara ala waliyan dɛmɛ ɲɔgɔn wa kafa billahi aw wasara ala nasiran dɛmɛ ɲɔgɔn na min alladhina hadu ka bɔ mɔgɔw la minnu kɛra yahudiyaw ye yuharrifuna alkalima u bɛ kuma yɛlɛma an mawadi'ihi ka bɔ a yɔrɔ la wa yaquluna u b'a fɔ sami'na an ɲaamɛ wa asayna nka an banna wasma e ka lamɛnli kɛ ghayra musma'in ka sɔrɔ u t'a mɛn wa ra'ina k'a fɔ an kɔrɔsilibaga u bɛ nin kan kuma kan fɔ layyan u b'a fɔ n'u nɛn jɛngɛni ye bi alsinatihim n'u nɛnw ye wa ta'anan u b'a fɔ lagosili kama fi diini diinɛ la walaw annahum hay olu kini qalu n'u y'i kanto sami'ina an ɲaamɛ wa ata'na an ye labatoli kɛ wasma e ka lamɛnli kɛ wanzurna filɛli kɛ lakana khayran law tun bɛ kɛ hɛrɛ ye wa aqwam o de kaɲi walakin la'anahumullah nka ala y'u danga bi kufrihim n'u ka kafiriya ye fala yuminu tɛ limaniya illa qalila fo n'a kɛra dɔɔni ye. Ya ayyuha alladhina amanu ala ko ya ayyuha alladhina aw ma minnu utul kitaba gafe dir'u ma aminu ay limaniya bima nazzalna an ye min najigi musaddiqan lima ma'akum atiɲatigi yɛlɛn do min bɛ aw ɲɛ min qabli ka ko an nadmisa wujuhan an ka ɲada efase fanaruddaha an b'a sigi ala adbari a kɔfɛla la aw nal'anahum wala an b'u danga kama la'anna ashaba sabti an ye sibiri dunke ninnu danga cogo min wa kana amrullahi ala ka ko ken kɛra maf'ulan a bɛ kɛ de dɔrɔn ni ala ye min latigɛ o bɛ kɛ de i y'a faamu de. Inna allaha ala la yaghfiru ate yafa an yusraka bihi ka filan ka fɔ yakala wa yaghfiru ma duna dhalika a bɛ yafa min to o ye liman yasha'u ma min ni ka sɔrɔ o y'a diya. Wa man yushrik billahi ni maa min ye fila fara ala kan faqad iftara ithman a ye tagali ka jurumu la aziman min n'a ka bon. Alam tara n'o ko i ma filɛli kɛ ila alladhina ka taa mɔgɔ yuzakkuna anfusahum u b'u yɛrɛ nunkun seniya bal a to yen allahu ala yuzakki a bɛ seniyali kɛ man yasha'u maa min y'a diya wala yuzlamuna u tɛ sɔn kɛ fatilan tamuru farani hakɛ la. Unzur filɛli kɛ kayfa yaftaruna cogo jumɛn u bɛ tigɛli kɛ alkaziban kalon na alallahi k'a da ala kan i y'a faamu de. Wa kafa bihi isman a yafa a wasara o ye jurumu la mubinan min n'a bangelenw na. Alam tara n'o ko i ma filɛli kɛ ila alladhina ka taa mɔgɔw ma utu nasiban ni yɔrɔ dira minnu min alkitabi kitabu la yuminuna biljibti u bɛ sɔn nin boli na wattaghuti ani nin boli na wa yaquluna u b'a fɔ lilladhina kafaru abu sufyan n'a ɲɔgɔnnaw lilladhina kafaru maa minnu kafiriyara هؤلاء أهدى من كذب من الذين آمنوا كتم الإيمان سبيلا سراكا أولئك الذين أولئك مغوي لعنهم الله على قدام أبوك ومن يلعن الله Ni ala ye min danga falan tajida lahu ita surati nasiran deme ñogona. Am lahum walma abu ye nasibu ni yoro minal mulki masayala de. Fa idan otuma la yutuna an-nasa utedilika hadama doma na qiran tamuru den hakila. Am yahsuduna an-nasa wala wina hadama donde hasidiya ala ma atahumullahu ala yafhamun duma min fadli aka samantiyala. Faqad atayna ay dilike ala ibrahima ibrahima ka kolawla alkitaba kitabu wal hikma ani kodo wa atainahum an yaduma mulkan aziman an masayaba an yaduma. Wa minhum abula man sadda minu nyubana min anhu kala wa kafa bi jahannama aw sara jahannama sa'iran jigin yore. Innal ladhina kafaru ma minhum banna bi ayatina an qur'an ayala sawfa nuslihim am benulado naran jahannama kullama nadijat amanam juluduhum gulu baddalnahum juludan am ba fale gulu werala ghayraha minni folonte kelenya liyazuqul azaba fukala jabanene. Inna allaha ala kana asifa ya kera aziza bunya masadu hakiman kiriti nyuma masadu. Walladhina amanu alakum amanu liman yara wa amilu salihin nyuma bara sanudkhiluhum ambula do jannatin tajri furuqa min tahtiha al anharu konya khalidina fiha abduma kon abadan abada lahum fiha abu ya kon al azwajun furu nyogo mutahharatun min sinimando wa nudkhiluhum ambula do dhillan sumakor dhalilan minna sumalendo la yukhaffaf anhum. صدق الله العظيم. وعلى قدر بك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى قدر عنايتك به. اللهم صل على سيدنا